Chérifla Flebro ambe afo ka walmadon kairala ka fo ladado karo kari surafanato manado ambe faso de wole ni kelembeblenka bi ma banan no ba ambolo ma folo o join oye Younous Soumaré Nigo Younous Soumaré membre du Front pour la victoire du oui monsieur Soumaré ambi fo ki walmadon fo le cadre malblo kala se Chérifla Flebro ma kawfo fen ban laje ni watina anka folu be natla la manka autorité au fond et vraiment ambe doou fanake doou et ka doou ke jamana ala ka baski donc au folie de ronde be molo ka fo pour le moment et ka haketo ka excuse ni na fait parce que nka bon kan fana ma je ko sabe quoi mais comme ambe transition mon kono 600 donc ko langue nationale fana kera ambolo fin ya totuni langue officielle donc ambo débrouiller au kanko d'accord mais ça n'anga te magnifier pourquoi Front uni pour la victoire du oui Front uni pour la victoire du oui et agno qui dans fin de le camp au fin follow c'est une façon agno kodo de ou be bololo sans fin en qu'on na mauli kanin Front ka labin et ko mbeta tchomu ba fait ka crise post électorale de créer et sur ce amba anya hakli jakabo ka fo association fin nambo ton association fin kono beka franyoka pour que victoire mon malien et victoire mon fenge 100 donc ambe ka akoromado d'accord voilà ok vraiment merci beaucoup parce que m'avait ko le don namborai amena ote makore tukuni muye Mamadou Traoré président union membre du Front uni pour contre le référendum donc Traoré faut le cas du malbo kala c'est Chérifla Flebro bokele nkene nunu wati be abe yamaria dama anga tashi blake ali demunu kuntola malikola ani dunamu nana kana andeme an kungola ni kene infene konnala akaka nyame joni kunandi isababu nyuma ame Chérif Ousmane Madani Aïdara fo aka ni kene belebele bayi kuma be abato kuma mban kono bunya ni karama konnala amena ni kene kono kanola kale ambadewu o temelen ko fe accident chala ni watina amanyini ambalma o fe sali nyakorola rido ambe ka hakili to ayerla anga se ka sali nke herela ka nyona chama la kali foli be la mebaga be foli be la jeli kela be aketo d'accord mais m'avait cadon comme ayeni ngal keremu ke Younous Soumaré là à l'état Front victoire pour le oui mais à Front uni contre le référendum exactement et jamana konna la kabi bimase anya jira ka fo dangarkela jamana sharia la ni dangarkela jamana sharia la akaka aw munia jate mine ka fo ko filibe aw ka fara ɲɔgɔn kan ka jira malidenw na ka autorité o fɛnɛ ka yurula ka fɔ k'u bɛ ka fili an farala ɲɔgɔn kan parti politique b'a la association b'a la ma hakili carilen wɛrɛw b'a la ka kɛ kulu ye n'a bɛ fɔ o ma Front uni contre le référendum an b'o jɛkulu kɔnɔna la wa ni baara min kɛla n'o ma ɲa bonya kɔnɔ karama kɔnɔna la a ye charia mun sɔsɔ an b'o da yira ɲɔgɔn na jamana ye an bɛɛ de ta ye donc ko vraiment Mamadou Traoré est là qui représente le Front contre le référendum bien sûr merci le tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ taa Mohamed Chérif Aïdara président 16e président Enichou faut le cas du malbo k'a lase Chérifla Flebro ma je m'excuse d'abord, il y a un retard là. Télévision solaire. Donc, ka hakina fait, ani Chérifla la babarobe. Ka engagé Chérif Ousmane Madani fo. Ka ansar din mo be fo.
ka diaspora bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'u bɛɛ fo k'u tando aw ka wele diyara n ye ne ka bamanankan a jilenba tɛ ni fili kɛra yɔrɔ min na inchallah Traoré b'a halatile. D'accord. Merci beaucoup Olela. Maintenant o ye Ngolo Diarra, expert consultant. Donc Ngolo folikan jumɛn de bolo k'a lase chef la filɛbagaw ma. D'accord, quand mɔgɔ bɛ k'an lajɛ ani mɔgɔ bɛ k'an lamɛn ka foli bila ka taa bɛɛ lajɛlen yɔrɔ maliyɛn bɛ fan fan ka maliyɛn bɛɛ fo ani ka tâche bila kɛ en réalité ka taga an ka finitigilakaw ani civil fɛn fɛn to la Mali kɛlɛ in na vraiment Ala ka yen fisago man ni yan ye. Ok. Vraiment merci beaucoup. Aboubacar Traoré, un frère. Oui. Zanatigi, comment famana ko fɔ. Donc folikan jumɛn de bolo k'a lase chef la filɛbagaw ma. Ok, Bokila an bɛ foli bila Sherifula Tele filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati na maa o maa n'i ye Sherifula Tele kanu an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn nin ye i y'a fɔ cogoya min na nin ye laada kɛnɛ sigilen donc min b'a to an bɛ se ka jamana kɔnɔdenw baro k'u kunnafoni min bɛ tali kɛ u ka jamana kunkabɔ kɔnɔ kibaruya kan walasa min ye u b'a fɔ bamanankan na ko ni tiɲɛdala ye kasi la a na kɛ a ma ɲuman ye tiɲɛden na. Siga tɛ nin na. O la bi su in na an bɛna kuma fɛn fila kan o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la référendum min kɛra an ka jamana kɔnɔna na sisan ni kalafili min kɛra o ko la jaabi min bɔra o la EJ maaw fɛ an bɛna an da don o la a filanan ani MINUSMA ka tagali ko an da bɛna don ni fɛn fila de la bi su in na ka se ka walawala jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali kɛ ni nin maaba naani ninnu ka hakilinaw ye. Ok Boubacar kuma ɲɛna an b'a daminɛ ni Yunus Sumare donc Yunus comme a y'a fɔ cogo min na mun ye résultat provisoire EJ fɛ an ye k'a fɔ a bɔra k'a fɔ ko 38% ko o de sɔrɔ o kɔrɔ de ko kɛmɛ sirada o kɛmɛ sirada 38 mais résultat définitif yɛrɛ mun nana di o ma provisoirement ko kɛmɛ sirada o kɛmɛ sirada 97 maintenant non o ye 3 ye donc maintenant e bɛ se ka mun de fɔ o la. Ouais, k'aw fo d'abord et ko EJ de a tɔgɔ tuguni résultat provisoire. D'accord, parce que mɔgɔ min bɛ élection ko donc a bɛ EJ de ka fɛ hukumu kɔnɔ quoi donc ni ye référendum de ni référendum ko fila de bɛ yen soit a bɛ sɔn ou bien aw tɛ sɔn donc ni o ɲɔgɔn kɛra donc aw sɔnna donc c'est le Mali qui gagne. À ma son, c'est toujours le Mali qui gagne. Donc Mali devait bénéficier quoi. Donc je ne vois pas assez de tiraillement du moment où bara dira munuma ou là be seke kana fo bi ka tile sabadi ou baka kana ka résultat bon. Je trouve que vraiment oui bara munke vraiment ku remercier ka fuka bara vraiment en sona. Donc amu oui moy mu dirani o ya akakina donc a fait problème tala. On ta problème tala. Problème chitala parce que Mali on detara ou yu ka droit civique ke ou tlala donc o yorobe be sigira ou ya a be bonyona donc faut bi kana ni résultat yi ka a di malben ambia ye bololo sanfé donc on nana kanon be là quoi donc fin ou kan ka bon sira mun usra buru usra be d'accord voilà. OK Boubacar nité Yunus ka kinay ambe boy dra amena Traoré fanfé Mamadou comme o ɲiningali kelen banya ye k'a fɔ aw mu ko ko non jaabi provisoire mu dira EJ fɛ yala a bɛ se ka mun de fɔ la. Non an kana an teliya kosɛbɛ an ma se élection ma fɔlɔ an bɛ campagne kɔnɔ yanni élection ka kɛ campagne de bɛ kɛ fili caman kɛla campagne na fɔ fili ninnu ta la fɔ ɲɛmɔgɔya so kunda 26 mars la article dɔ bɛ campagne sɛbɛn kɔnɔ loi électorale la o article ye 148 a ko t-shirt dangalen tɛ ko publicité dɔw bɛ yen k'olu dangalen tɛ nka 26 mars la mɔgɔ tɛ Mali kɔnɔ min ma t-shirt de malidenw na
oui, c'est pas normal. Et en parti union, en bolo référendum yi manga ke en bo de bolo nga an nana mun ye tuguni an ye a yira k'a fɔ sariya dɔ bɛ yen sariya sunba article 118 an y'a fɔ yan article 121 an y'a fɔ yan n ka kan kɔlɔsi sariya sɔsɔ la wa komi an sela ka yɛlɛ article 118 kan an sela ka yɛlɛ article 121 kan olu ye constitution de ye mais mun b'a to u tɛ yɛlɛ loi électorale kan parce que loi électorale tɛ constitution sanfɛ o donc u nana ka na yɛlɛ loi électorale kan ka taa t-shirti manga dundun ni balan o ma k'a la problème ye dɛ stade bɛɛ tun ye t-shirti ye maa si tɛ se k'o démentir d'abord o ye fili ye fili filanan ye jumɛn ye son excellence président fili dɔ y'a sɔrɔ parce que constitution kura min ale bɛ k'a yira an kɔni bolo a man ka yira mais n'ale y'a yira ka ban a tun man ka ye kɛnɛ dɔ kɔnɔ min ye wi ye c'est pas normal mɔgɔ tɛ kumaba fili ma kuma bɛɛ an b'o fɔ président tun man ka ye o kɛnɛ kɔnɔ walima n'a tun yela ye ale tun bɛ taa fɔ wi mɔgɔw ye a n nana bɔ aw ye yan c'est bien a ye taa voter wa a tun bɛ taa bɔ non fɛnɛ mɔgɔw fɛnɛ ye u ka meeting kɛyɔrɔ la k'a fɔ a non mɔgɔw n nana bɔ aw ye a ye taa voter n'o ma kɛ o kɛla fili belebeleba ye o kɛla 2 poids 2 mesures o ye fila ye sabanan ye jumɛn ye le fichier électoral kala taa sɛbɛn jɛlen min lakanalen don o tɛ yen an nana fili dɔ ye o fɛnɛ kɔnɔna la to o fili ye jumɛn ye an ka baara in kɛ ka ɲa jamana in mago bɛ basigi la a tɛ taa fo an ka ɲɔgɔn bilasira jamana foyi t'an bolo ni jamana in tɛ élection na a fɔra ko wolomasiri tabagaw bɛ voter juin kalo tile 11 ko juin kalo tile 18 ko an civiliw bɛ voter ne dabali banna ne ye président ye a bɛ ka voter ne ye jaw ye a bɛ ka voter ne ye ministre de l'état n y'a ye a bɛ ka voter an kamana ganna an ko o tuma kɔri nin ma kɛ dabiri-dabirini ye anw da la ka d'a kan wolomasiri tabagaw droit b'u bolo ka carte civile ta to u bɛ se ka voter maa tɛ yen min bɛ se k'a fɔ ko k'olu ma voter donc o yɔrɔ la anw ma da fichier yɛrɛ la parce que baara kɛla ni fichier min o ye 2020 fichier de an nana bɔ campagne na o ye campagne ni élection yɛrɛ déroulé nin bɛɛ ye sariya sɔsɔ de c'est pas normal n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ komi wolomasiri tabagaw voter la siɲɛ 2 parce que minnu ta la voter ne ma fili président du CNT Sourasi de an bɛ don min na i ko bi a ma démissionné président de la transition est Sourasi de ministre de l'administration est Sourasi de mais u bɛ voter la c'est pas normal il faut le dire clairement également maintenant n'an bɔr'o kɔnɔ EJ malidenw EJ min ɲinina assise la nin tɛ dɛ ni EJ ma ɲini a fɔra ko autorité indépendante a gulolen tɛ foyi la fɛn gulolen t'a la a k'a ka baara kɛ a fɛrɛ la EJ yan'a ka jaabi di mɔgɔw ma a bɔra ka to de di c'est pas normal an tun bɛ k'a kɔnɔ jaabi de la mais a bɔra ka to de di wa o tɛ problème yɛrɛ fɛnɛ ye dɛ o ye fili dɔ ye mais o y'a la filila misɛnmani ye minnu taara terrain kan COSEM MODEM EJ de bɛ papier di EJ de b'olu yamaruya an y'aw yamaruya a ye taa kala ta comme anw bɛ cogoya min na a ye taa lajɛ a bɛ cogoya min na an y'olu ka sɛbɛn ye u ko k'u ye maa 375 cari Mali kɔnɔ o maa 375 tun carilen don olu nana ni jaabi min o y'a yira k'a fɔ ko taux min sɔrɔla k'o ye 27% à peu près EJ bɔra k'a fɔ ko non k'ale ye taux min sɔrɔ an bɛ k'a kɔnɔ ni jaabi ye waati min na ale bɔra k'ale ye taux de sɔrɔ donc kalataminɛ min bɛ yen anw front uni contre le référendum an ko EJ yɛrɛ ka ci ka bɔ yen danaya tɛ se ka da u kan tuguni o ye dɔ ye o bɔlen kɔ ye olu ka kuma fɔlen 27% u nana bɔ ka jaabi di k'olu ye 38% de sɔrɔ
et kalata ko ka nogo koy ne kɛla candidat élection présidentielle la an ye dunu ni balanta président élu en bolila fan bɛɛ au votant kelen de sɔrɔ la en ce moment il y a mɔgɔ 3 ani ba 40 kɔ o de voté la wa nin na mɔgɔ 3 u y'a yira u ye min yira dɛ ko mɔgɔ 3 ani ba 60 kɔ de voté la ni ko ninnu ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ majɛ caman b'a la an bɛ min ɲini EJ mɔgɔw fɛ u ka bɔ ni jaabi ɲuman ye k'a yira malidenw na n'i ka ko ɲan'i bolo i t'i sigi n'a ye ko i bɛ ɲagari n'i y'a ye bi ne balimakɛ ko olu ye front uni pour le oui a ma se o la o e gagnera ka bɔ i bɛ taa mun front créer siga dɔɔnin bɛ sɔrɔ ko la bon k'a fɔ ko i ka taa i ka droit civique kɛ i ka droit civique fɛnɛ de ye i k'a yira jamana marabagaw la k'a fɔ a fili bɛ nin yɔrɔ la an bɛ ka yɛlɛ jamana sariyasun kan an ka bato. D'accord. Ok, donc Bokar, ni non moyi, ayaka kanla. Donc amina Mohamed Chérif Aïdra fanfɛ. Mais président sanni ka eyininga ejiko e jabi mudi. Bon, an b'a fɛ ka dɔn fɔlɔ la tableau sanfɛ ya. Président kuma fɔra au nom de aga association ko article 46 dɔ kun bɛ yen ko a kun ma ja a ma ja la. Mais t'an ɲana ye k'a fɔ a conférence dɔ nana kɛ président CDF taara pour le 8. Donc malien b'a fait ka mun dɔn mun de yɛlɛmani dɔ kɛra ou mun de kɛra tout d'un coup an b'a fɛ k'o yɔrɔ de faamu. Merci beaucoup. Mais yanni ka article 46 ni jaabi i ka ɲininkali jaabi n b'a fɛ ka monsieur Traoré jaabi a ka kumakan na. An ma se i bɛna jaabi o. n bɛna jaabi. Wa i bɛna jaabi parce que a b'a fɛ ka munna an sanzera ka voter oui. Non o ne ka ɲininkali de ye. Ɲininkali d'accord. Voilà. Donc je vais répondre à ça. Et commission fɔlɔ-fɔlɔ min sigira an ye mɔgɔ 15 ye an ma haut conseil mɔgɔ sɔrɔ a kɔnɔ an ma CSDM mɔgɔ sɔrɔ a kɔnɔ aw bɛɛ hakili b'a la DNI kɛra a kɛra jamana 25 diaspora kɔnɔna na DNI ye min fɔ ANR a y'o de ta o fɛn kelen de fɔra ANR kɔnɔ mais yɛlɛmali jumɛn de bi ANR différence jumɛn de danfara jumɛn de ANR ni DNI la a ye ɲininkali kɛ pourquoi ka taa ANR wɛrɛ kɛ tugun surtout DNI kɛra l'un des meilleurs a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ yɛrɛ a farafinna kumakan min fɔra ma ko Niger fɛn min mana fɔ ANR kɔnɔ a bɛ lawaleya wa n'o de don an ka ko segin a kan an ko segira a kan a fɔra ko an bɛna droit constitutionnel sɔrɔ ka wasaden sɔrɔ an ka sariyasunba kɔnɔ mais pas par une loi créée après non loi organique an b'a fɛ k'a sɔrɔ a bɛ an ka sariyasunba yɛrɛ kɔnɔna na ne wulila ka ɲininkali kɛ comme Chérif hali ima hami comme société civile représentant bien. Et CSDM lui est premier secrétaire chargé de l'immigration et de migration au conseil et deuxième secrétaire. Aw ka haminan ko dono do abita bala. Wa ayo amasi ka makonike. Ko bet se kata ka bla ninjekulu ni kono on est près de 22 millions de Maliens. Gafe Frobora ne tumbe Paris. Tara ANR restitution ke parce que anga gouvernement mo ma sekataye. Comme bi ani français tamala ne aye point si ta kono mimbe hake dama ni ngafe ni kono aya fana article 46 ko ni nationalité fla bibolo yani ikaka candidature déposé ko fo yeje ikana nationalité fla nanko folo an wula an tara Europe comment k'a fɔ qu'on ne sera pas d'accord a ye million 6 la an minnu sigilen bɛ tableau kan sisan 1 fila 3 ale Mali l'extérieur ye aw bɛ se k'a fɔ cogo di k'a fɔ ko an tɛna hakɛ sɔrɔ sariyasunba kɔnɔ ka wasaden sɔrɔ on n'en est pas d'accord donc n taara fo faamaw fɛ yen
o kama ko hakili segi mo kele min bi se ka ni yelama o de président ngono do don ce n'est pas un problème on sera fait ko commission wara bena sigitugu commission de finalisation o sigituma o lettre se bama ko anye mo gobla kata ne ye Maïrama Salikene Koulibaly et c'est en France présidé par Mariétou Diallo Alde Tara ale ni yede au conseil islamique tun sigile non trophée donc débat kera mais à quel to yamina ale nana une semaine après que au conseil mo nana ale fana bora Paris donc débat kera mo chama ya madame mais finalement vote kera ils ont été mis en minorité démocratie ko de do alors on a adopté mais anye ko ni haké soro ka wasa den soro anga wasa bulumba kon sénat ko fana ango sénateru nous ba fait ka sénat du mogoma anta amba fait aka voter parce que mogo chama de ba représenter ga institution kono ou sigilin ba mo kono ya san saba san nani san duru san tak ou yera fo habi ka fo ko malen sigilin mali koka d'accord donc comme voké gafé bora aye fait mi la ñu fait nani saba soro la anga mango amina mundeke aye fait kelen la ñu ka laje no bi se ka soro o fin du mai Saria Sumba Kurani Saria Sumba mintemena ils vont l'approuver ni ala sona ko malien abiseka kiritige gouvernement constitutionnel en tant qu'individu car au follow Saria Sumba minsenga sa hotier tu ne peux pas il sait qu'à d'accord donc comme au bien on va aller voter oui mais ni Saria Sumba ni temena ni ala sona on va s'attaquer à l'article 46 ok donc si ça il m'a ni ayi ninga Bogar c'est parce que réellement là parce que beisigi voilà comme au do yi kuma kunchige mais anya yi ko seden go ko oui mais pourtant a me kele muna yala ba amake asago mais pourquoi ben comme il doit la détail kono anya fo si ça amena do question na si ça mouye est-ce que il y a une kafo ko bon retard mu bora provisoire donc 97% le oui et 3% pour le non. Vraiment, en tant qu'association Bibolone, aïe mouno pas. Et il y a Mariala ni c'est-à-dire qu'on est sona à Kadigné quand moro sirfla la mebaro boflila parce que ndoke Traoré et Malien blaflila. Aïe fin foya. Chien tasila. Aïe comment foya c'est ça. A titien tasila. OK, regarde dans le Jumaï. Abi article mununta ama do ala ka faranfasia ka expliquer sirfla me baga ou ka fam. Alors il a parlé de l'article 118 mais ama fo malien l'article 118 est mon fo ya faudron atemena il a parlé de l'article 121 ama fo mo l'article 121 est mon fo Mouna, il y a l'article il y a pas faux Mouna. À quoi Assimi Tara stade là? À quand que t'as un homme refait? Assimi Manaka Foko a voté vieux. Assimi ma constitution il m'a à mal l'agneau. Et il n'est en dehors l'agneau. En dehors l'agneau. À l'agneau n'a qu'à dire Assimi est à Kilta la Kafa avec le président. Déni tu me kawatimina. Assimi ne pensait pas être président. Donc, Akanako et le Makake, Assimi Koé. Assimi Kotini, en Malien Dama, en Kotini, en Yelin Lani. Mais, à la Walera, à sur Assimi de Fangala. Donc, il faut que Moka Bofrila, ni constitution ni Mokana Famoka, Foko, Assimi ka constitution de l'eau. Ce n'est pas la constitution de Assimi Goïta. Malien, l'année des constitutions. Alors, à quoi Akata Mounoutara fait? Mais Assimi m'a fait mourir à faux vieux. Ama fait mourir à faux non. Ce n'est pas une élection présidentielle. Donc, à mon bof là. Après là, à quoi militaire vote là? Non, donne à faire comme militaire c'est qu'à voter constitution. Oh, ça y est, Malien Tawa.
o da kan ka mankan ka dɔ jamana sigiko la donc i mɔgɔ b'o fili la président de constitution an ka CNT a taara voter parce qu'il est militaire mais et min kɛra candidat présidentiel ça a été toujours comme ça k'a fɔ ko militaire an ka policiers an ka gendarmerie date de b'o d'u ma u ka voter yanni an mɔgɔ t'olu ka voter ça c'est toujours comme ça même quand tu es candidat ngo militaire vote la foro yanni ka beaucoup ka voter awe donc i bɛ jama b'o fili la sariya sɔsɔ tɛ nin ye alors i ko âge ye pourcentage de dit âge ma nombre de votants dit peut-être il m'a âge la mais kosɛbɛ âge a bien donné le nombre ni élection banna assessment bɛ kɛ dɔrɔn assessment ye anglais ye ka sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ waati min na donc c'est-à-dire i bɛ se ka pourcentage di cogo di n dɔgɔ k'a sɔrɔ ni ma nombre di et quand 27% mais donc sango est min fɔ a 37% min fɔ n ko pourcentage bɛ bɔ nombre de la donc âge ma fili ni yɔrɔ nin na alors pour terminer nin constitution nin e ni ne an tun bɛ CICB la an ko fo Mali taabolo ka yɛlɛma fo Mali kura de ka sɔrɔ Mali min bi décider ani mɔgɔ jumɛn de bɛ baara kɛ Mali min bi décider a ka politique extérieure la Mali min bi décider a ka politique sécuritaire intérieure la ne ko n dɔgɔ o bɛ se ka kɛ cogo di n'a ma dɔn 4ème république kɔnɔ n ko an ka 4ème république dɔɔnin kɔnɔ o tɛ se ka kɛ cogo si ni sariya sunba kura ma voté. D'accord. Ok, donc ça dit que les 97% âgés au moins 3%. Oui, voilà. Maintenant. Nous, la diaspora, on a voté plus de 97%. Ok. Moi, personnellement, j'ai voté à Niamey. Et dans les 52 pays, télévision nationale Tara Katanga vote couvré à bord 20h30 la Niamey, Niger. D'accord. On a voté parce qu'en bas, donc, Ambi Mali quoi de fait. Ok. On me le croit d'une cité. N'a pas donc 4 républiques. D'accord. 4 républiques donnez-nous. Wajib de Fossaria Soumani. Ok. Donc, par rapport à la diaspora, nous on est 100%, on n'est même pas 97. D'accord. Donc, Bakar, moi, je suis Chérif Aïdra, Ayaka Kinlafo. Donc, il y a plus à Jabou Benano. Dans le boy, Amita, l'espère, voilà, Mouye, Molo Djara, voilà, et il faut une galkilama Temoula. Ok, d'accord. Alsa ni bere be jamana ja ni koko non ni koko voilà oui voilà donc ni difficulté mi be à contrer la kokana moko kan donc ala bi au change charge là mais en réalité depuis 2016 en ce qui là maintenant ça la présidente de la cour constitutionnelle a ñoko weli ka président cour constitutionnelle jamana président be welo kan na ko no ka expérience pour que ka se jamana bonno la Mali kura ko kuma me ka fo ani constitution ko problème be yoro mena ce qui là en kumana kan mais expérience ya ira ka fo ko constitution fallait ni akura ni yelemani danger ba la quoi c'est pas feminu do moko kan ka uire kolosi ala kusebe et kama soro abiste kanani geleay jamana konna na ola Côte d'Ivoire conseil constitutionnel président ira ni ngalge ka folike commencer ka constitution yelema ka enu udo ka fenga nkono a enu u ko nanani fakali chama ye Côte d'Ivoire etc. c'est pourquoi texte juridique nous kono ni a manipuler ka do i janye sera fait vraiment avec nani gelay donc assisi donc entre mes salimi kono mais comme expert indépendant donc entre mes kumana irala ka foko est-ce que ambe fait ka constitution croix de sebewa walma ambe fait ka corolen de modifier mais en réalité fan beya era ka fan chama ya era ka fo ko ka constitution croix sebe mais fan d'autres mais ulu ma fane menere la dil kamiduma ngo ka constitution de février 92 ngo katon anona basimata la foitala ngo problème mali problème te texte problème te en réalité ne yo o bla srano oye ngo meni accord d'Alger de nana kana constitution de février 92 nyagam ka singoroma cheni deuxième chambre créée ngo ka essayer ka vraiment constitution de février 92 libéré ka bo et accord d'Alger ka jonya kono nana mais en réalité ben nye gerela et haut représentant dans une moulay la ka kuma a fait ala mais situation mi ya
k'ale de se k'a to yen mais parce que ni jamana gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ i bɛ se ka ko dɔw to yen olu ka kɛ ten pour que ka jamana nɔgɔya mais c'est tout que la politique est une guerre sans effusion de sang et la guerre est une politique avec effusion de sang mais ni yɛlɛmali ninnu bɛ se ka na ni basigi ye jamana kɔnɔ c'est vraiment normal il y a objectif principal yɛrɛ tun ye min ye fanga ni fanga yɛlɛmana ni fanga dafiri kɛla sariya bɛ constitution kura fɛ walasa ka yafa ɲini kɛ minnu ye fanga dafiri ka yafa k'olu ma alors donc wale min kɛra nin constitution nin kɔnɔna na a bɛ se ka na ni stabilité ye an ka sɔrɔsiw ni ɲɔgɔn cɛ parce que ni officier progressif y'a dɔn k'a fɔ ko base juridique constitutionnelle tɛ yen min bɛ se k'u protéger a bɛ se ka na ni fɔɲɔgɔnkɔ ye fɛnkɛ la finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ o dun tɛ mɔgɔ si ka laɲini ye Mali kɔnɔna na donc ni yafa bɛ se ka k'u ma droit constitutionnel kɔnɔna na ni constitution fɛ o ye tagabolo ɲuman dɔ ye bon accord ye Sénat ko min jagoya ni o y'o Sénat mais ce que je voulais la question là mais nana ni ye résultat ko non donc en réalité résultat filɛ exercice démocratique de don n'i y'a ye an y'a sigi k'a lajɛ k'a to yen tan ka faama o y'a kɛ cogoya min na parce que maliyɛnw de bɛna taa bɔ ka kuma il se peut ni maliyɛnw taara ta ka oui ta tant mieux parce que maliyɛnw y'u exprimer bon maliyɛnw bɛ se k'u exprimer ka non fɛnɛ ta tant mieux na a fɛnkɛ la bɛɛ ka sɔn vérité urma donc pour que jamana nin ka se ka stabiliser cogoya min na mais bon donc constitution min sɛbɛnna ni Sénat min donna la n'o ye modalité kura ye ni a tora k'a pratiquer ka taa san caman kɔfɛ k'an to constitution kura in kɔnɔ 4ème république in kɔnɔna na ni a fɛnɛ gɛlɛya yira maliyɛnw bɛ bɔ k'u exprimer donc c'est pas l'appel k'a fɔ an ka ɲɔgɔn sama la parce que fiɲɛ min bɛ ka ci de l'autre côté de l'hémisphère nord n'a fiɲɛ cila k'a sɔrɔ an fara-faralen don a bɛ taga n'a ye mais ce qui est bien vraiment maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan et aller de l'avant mais Ngolo mais e yɛrɛ mun fɔ nin fiɲɛ kan ka ci dɛ sabula parce que ni kuma ma kɛ i y'a faamu parce que ne ka ɲininkali kun ye e ka côté yɔrɔ min la en tout cas moi tiens de résultat provisoire parce que 97% mun fara age fait bon 3% contre là et ils disent non qu'ils sont pas d'accord on n'est pas non seulement oui. Parmi nous, il y a des noms, mais on est contre la violation de la loi. Il y a comme ça. Bon, maintenant, il ne doit même pas y avoir de élection. Vous savez que l'élection, qu'on a né, bola ka yala, font fait ka ko jatimine ka lajɛ. En réalité, malon bola ka o bola ka 8 ans. Et mi yɛrɛ bɛnna ni musokɔrɔba dɔ ye donda la ko ne ma n denkɛ a oui bɛ taa min ale yɛrɛ nana dɔrɔn ko oui bɛ taa min. Donc justement, les Maliens se sont exprimés. Voilà, donc ça ne vaut pas le coup an ka ɲɔgɔn sama ka se. D'accord, donc Boubacar, Maïgolo. C'était donc monsieur Soumaré. ɲininkali min kɛ e la donc aw y'a yira k'a fɔ ko aw ye farala ɲɔgɔn ka jɛkulu sigi min bɛ tali kɛ ka se ka wuli a fasa an y'a ye k'a fɔ jamana in kɔnɔ donc wulikajɔ caman kɛra min b'a to jama bɛ caya nka ni élection na an y'a ye k'a fɔ EJ yɛrɛ ye pourcentage min di k'a fɔ ko 37-38% donc sigi kɛlen don ka min kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ bolo ko a bɛ tɛmɛ 50% na donc ça veut dire que aw ka baara an ma se k'a kɛ ka se a dan la wa ne a danna ne a kɛla bon avant que n ka réponse d'i ma fɔlɔ ni tɔgɔ Traoré filɛ ka fɛn fɛn fɔ ko filili kɛra fɛn kɔnɔ élection si tɛ yen ni fili tɛ ka kɔnɔ mais quelle est l'importance donc ni fɛn nana donc an bɛ essentiel de ta ka continuer baara la bon et ka question posée i ko 50% mɔgɔw bolo ko a bɛna se ka tɛmɛ o kan sabula baara min kɛra yanni élection cɛ a bɛ fɔ ma mobilisation ta fanfɛla la donc an ye k'a fɔ mɔgɔw kun bolo k'a bɛna se hakɛ min ma a ma se o hakɛ ma oui bon o kɔni k'a fɔ campagne ma kɛ campagne kɔni kɛra de telle sorte que ni y'a fɔ ko campagne yɛrɛ daminɛra k'a sɔrɔ a waati ma se Traoré y'a fɔ cogo min ce qui est vrai parce que vulgarisation kɔnɔ i b'a ye dɔw bɛ campagne yɛrɛ la que ça soit le non que ça soit le oui mais bɛɛ b'a dɔn élection bɛ cogo min malien ni élection bɛ kɛ donc peut-être que ni élection fɛn fɛn kɛra yan ni classé quoi donc parmi les 2 ou les 3 premiers donc une élection c'est qu'à doit qu'on a en termes de pourcentage voilà mais sinon qu'à faut que et pourquoi alors à matafo 50 fait nous bon il y a une transparence totale voilà sinon on fait
on avait estimé jusqu'à 75% de taux de participation. Parce qu'il y a une campagne qui est au décan. Oh, mais il y a un parti politique où il faut bien faire la voilà, on fait une campagne de 75% de taux de participation avec 85% de pourcentage. Mais à Djigina, on croit que ce n'est pas 75%. Mais fin c'est là qu'à 97%. Donc c'est comme ça. Donc élection les failles ça ne manque pas. Mais en signe et coup de camp pour que fin be bloqué et nous avons fait un front contre le référendum. Vous voyez, ce sont des mots vraiment mon monde n'anya lajé amba ye kateme. Pourquoi? Parce que chacun est libre. Mais sinon ce sont des mots forts. Les Maliens, pendant combien de temps en Silembe, donc au Kata et les ANER, au Kera, et ici des ANER maintenant, ni référendum au Fanabora. Au système ka, référendum salué par la communauté internationale, où il y a date fixée l'homme, faut casser bi. Donc, kanaka résultat dit, ni aoula qu'on front contre vraiment le référendum, vraiment c'est un peu fort. Ok. C'est un peu fort. Mais Bogar, il faut Amba à Fengé, Soumaré. Soumaré. Voilà. Alors qu'on nous avons 75%. Il y a format. Mais mon nana y depuis à faire 38%. Donc en référé à Froni. Mouna amassé à ni jama bambe pourquoi ni n'a jusqu'à 38. Est-ce qu'il y a ma défense voilà est-ce que Barakera voilà. Oui, bon. Ni n'ignorons que ça. On fera un sida ka hakli jakabo parce que ça c'est le premier test. Premier test. Le premier test. Donc qu'est-ce qu'il y a? Anye baramunke yuro jumen kera donc manquement kera en fera un sida ou bonheur pour que le prochain on sait qu'en réparer. Un prochain on sait qu'en réparer. Il y a d'autres, il y a les élections présidentielles, les élections et ainsi de suite. Peut-être aller revenir à d'accord, ok. D'accord. Ok. Mohamed, meta fanfala la mais ni ngali mike e ka kuma konnana ya yira ka fo maje chama kon kera ni election kon konana o kasab o sababu era la je kulu era sigi ko outini referendum ko era la jabi koni provisoire kon dira ejima o fe o sisan aw buna mun kede jamana kono do nyebe fe nyama be faka fe nyuma ne ke donc ni jabi mbole ko fe am se kan sigi ni fe nyuma awa je kulu bulu voilà sharia ya nyambaria ka minga amno de ke o jume am be fa godo mais yano che mba fe ngoroge ka famu bi quoi jamana kuma ma nogo quoi puis ka jamana sebe on don quoi jamana sebe anyini ka kala article 118 article 121 be aketo nyini ki fe pardon mais à tout ni qui fait parce que ni mon oui non c'est compris il a oui ça dit non moi fier calambali voilà donc corriger ça non ni constitution donc par cœur c'est-à-dire bon si ça constitution donc par cœur il faut lire l'article 118 je sais ce que ça veut dire parce que y a un débat dans lequel il y a une biche si tu prends le train en marche, il va n'y avoir pas de comment me faire. Je n'ai plus aucun train en marche. Je suis un acteur. L'article 121. D'accord, voilà, je crois bien que tu me permets. Non, tu me permets. Vous me permettez, mais ça aidera. Vous avez parlé, il n'a pas parlé. Voilà. Donc vous avez dit, c'est vous qui avez dit qu'il a dit l'article 118, il n'a pas rentré dans le détail. Donc maintenant, il va te répondre. Je pense que Amatou, nous tour de faire de quoi. Voilà, donc vas-y. Voilà, à Kadigné. On a la famille. Article 118. Accord fola. Un référendum contre la commune. Odoye. Ko jamana tigi wotele. Ode kanga référendum boloda ani député wotele. Article 118. Article 121. Ako ko shari jamana inkono sharia fin be jamana fanga blo fin be. O kanga soro ni constitution la constitution de 1992. Il y a femme. A clara ka fotuni ko jema kena ko dangar ka ke walma mu ko lunga ci article yo defo nana ngo o sosolin kofe o clara kana yele tuni article were kan 148 loi électorale nya fotani balma ke ko kan fin do to gatem a to anga sharia bato sa jamana
Allez-y. Il faut dire. Anga Sharia de bateau. Allez-y. Anga Sharia bateau. Bokela Acadien. Non, ouais, non, moi, c'est que. Il faut parler. Monsieur Aydra, laissez-le parler. Je vous laisse parler. Voilà. Sharia bateau. Oui, mais après, comment bien Adema, s'il parle là, Ashikana, laissez tout bel au Kouloubana, quoi. Anga Sharia bateau. Nous avons une loi électorale, nous avons aw ɲinana k'a fɔ ko ni yɛlɛkɛla o loi électorale article 148 kan ko bɛ se ka élection invalidé ya ne kɛla candidat élection présidentielle la jɛma kɛnɛ an ka t-shirt dilan o kɛla kunu 2018 anw fɛnɛ ti jɛ n'a ye an ye sariya de bato k'an ban ka t-shirt dilan k'an ban ka barama di mɔgɔw ma k'an ban ka wari di mɔgɔw ma jamana de kanu b'an na an m'a kɛ ni aw y'a kɛ bi fo président yɛrɛ taala o kɛnɛ kɔnɔ n ko fili kɛla a y'a to an ka fili fɔ ɲɔgɔn ye jamana in ka di an bɛɛ ye bon Ngolo e ko ko e taara vote kɛyɔrɔ la k'e wi mɔgɔ ye Ngolo a balila ne la munna e ma nɔ mɔgɔ ye est-ce que e nɔ mɔgɔ ɲini il fallait chercher le nom également an kana n'a kɛ publicité ye yan élection min kɛla élection kɛcogo ma ɲa bɛɛ b'a dɔn n'i y'a ye e yɛrɛ aw yɛrɛ ye tɔgɔ dɔ bange nous on est front uni contre le référendum vous êtes Dieu merci front uni pour le oui an ma se ka o ɲagariw bi to min fɔla aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin to ko kelenna yalala mana fɔ k'a ye ala ye ko mɔgɔ tɛ se k'a sɔsɔ y'avec qui campagne kɛla cogo di campagne kɛla ni moyen jumɛn ye anw bɛ référendum yɛrɛ de contre la an bɛ fɛ de sariya ka bato ni campagne kɛla ni référendum in kɛkun de ye pour l'amnistie o bɛ constitution dɔ in fɛnɛ kɔnɔna la article 45 a ye t'a lajɛ mɔgɔ si tɛ fɛ an ka wolomasiri tabagaw ko k'u sɔrɔ mais an k'an yɛrɛ degi sariya batoli la bon Bokele an bɛ tɛmɛ o kan to in ni to min bɛ yen n y'o de fɔ n k'an ka papiyew lajɛ accréditation sariya sɛbɛn min bɛ di ONG ma ka taa wote lajɛ EJ yɛrɛ de b'a signé EJ de b'a signé wa fɛnɛ n y'a fɔ n ko an taara assise la n ko assise la EJ min fɔla nin EJ tɛ bɛɛ b'o dɔn an bɛɛ tun bɛ assise la min fɔla nin tɛ a fɔla ko autorité indépendante tɛ bolo foyi la non ninnu tɛ ten dɛ a fɔla assise la mɔgɔ de bɛ ko fɛn dɔ dicté o quoi u bɛ administration territoriale de ka bolo kan i y'a faamu o ye kelen filanan ye min ye EJ assise la min fɔla ko cour constitutionnelle ka nin bɔ résultat proclamé la ko k'a to EJ dɔrɔn ma ko cour constitutionnelle ka da contentieux ma ko ninnu kɛla sisan kɔrɔ sa an ka ɲɔgɔn hakili la kunu ka bɔ kow kalama i y'a faamu an bɛ yɔrɔ min na i ko bi an bɛ k'o de fɔ ɲɛna a kana k'aw kɔnɔ k'a proclamé n y'a mɛn dɔ da yan k'a fɔ ko ça sera promulgué mon parent a dit ça non ça ne sera pas promulgué parce que la loi de la République est là on va aller à la Cour constitutionnelle faire des requêtes on dalle nos charia là on va aller même si vous pensez que k'aw de bɛ fanga la bi ko ka d'e ka kɛ mais il y a la loi qui nous gère tous. Donc, n'allez pas vite en besoin. Il est probable que, en un référendum, a eu minke au don, a bla, kerefe. Kadaka, a eu rekasiga ladje, c'est pas consensuel. Jamana Fandogo m'a voté. Andam n'a souveraineté. Kidal n'a pas voté. Amtaka nyontoa. Mais voté à Forako, voté Kidal les régions de là. Ou ka prévu irana. Quoi, Gélok? Ka prévu irana anta la tableau kono yana pas ya fama si ça améliore na je vous assure que le Mali n'a pas besoin d'un nouveau texte on m'a mis question me poser ko ça na muneke on va faire ni kelen ko ma jabila ka soro ite ka a su donner ne ko on va se plaindre au niveau de la Cour constitutionnelle cour beu quand te fenge mi me sharia ko kande an requête do yani biche cour ya jabi mi di cour yan ango cour ma de wo article 118 ni constitution a jenna article 121 ni constitution a jenna cour ko kan ta loi électorale a bɛ se ka kɛ u tun b'a faamu u filila élection kɛla an b'a don tuguni on va faire des requêtes dalen b'a la k'a bɛ nɔbɔ ko la ye an bɛ nɔbɔ ko la cour de do kɛ jusqu'à preuve de contraire an bɛ se k'a fɔ k'u tɛna bɔ a ma olu yɛrɛ fɛnɛ ɲɔ bɛ dɔ la o a fɔla ko référendum na la circonscription électorale référendum c'est tout le territoire national. C'est important. Donc, namo yoro jatemine, ka fo kambe temene en réalité, ça va être difficile en de fois nyene. Awo, jamanati wo duma mo en beka kan sharia de la. En be mankan mina
Obe Fangayo, Allah dit Assimima, c'est notre chef. Il est le père de la nation. Raison pour laquelle, aller des doutis, aller des doufailles, de comment on a tout meeting. Le projet, c'est pas à lui, et côté. C'est pas à lui. Si c'est pas à lui, c'est le peuple qui a demandé. Habita y Kenneth Dokonoka, Kenneth Doto et Toudi. Ne m'a pas sur la manga voté de. Kananga kuma élément de. Ngo sur la voté la chien fla. A fallu qu'on a voté caserne kono. Ou voté la caserne kono. Président est souracier. CNT président est souracier. Et administration territoriale est souracier. Si vous votez deux, en nous faisons qu'un comme. Mais est-ce que vous avez un cadre de connaître président? Non, vous avez lycée électoral qui est dans les communes. Souracier fait voter là. Lycée électoral propreté pour les militaires. On n'a pas vu à Maïrano. À Théou. Né policiers, né civiliers, né gendarmerie, né militaires. En bébé Kalabangoro commune ou en bébé lycée électoral là. Ça nous a dit que voter que la chien flaire. Donc à mon récréatif comme au lieu de ce qu'on critique, au lieu de soutien Kanoubarao, ante Kanoubarao kuma jateko. Ni mo min Kanouito fien. Donc on met ta kiri blond de là qu'a fait kirim tigla moro. Fili que la ni yoro la de anta laje, jamana tigi be nyini ngafili. Tamana on va bo asra. OK. Voilà, Bagarou. M'avait gagné yarom là. Au Kamina a papier du Kaba. Et si dans le cas contraire, comme il a dit là, ni au point, comme d'habitude, à quoi follow do, au gogo c'est irrécevable. Il y a fait moi. Bon, maintenant, on a ni do. Nous, on a la photo, nous, c'est irrécevable. Donc, avec la mouke, c'est ça. Bon, madame, la nouveau femme, vous connaissez la photo. Nous, au fond, mamna. Et ni sta bola ga birim du le ba bono. Nous, au fond, mamna. On a un ami fort. Amo fait fort. D'accord. Voilà. Bon, c'était. Président Mohamed Cherifou, mais ni ngali mintengo ela ni kala filin tebane ko sisa era bolo annafa bna ke fenjume ani ese kololo bena bola wa ini cheki ni ngali la Traoré ba fait que angala mbagaw wananga ye bagaw be ka famu aye femiye jamana ta boloma mo wula mo Marcela do don sara do fa sara pour que maliko kasigi ambo tablo dema et mi ko sika kan tugun ARN min kera ale tumbie amba fait malika ke fin en haut de CV gafo kono gafo 517 recommandations 517 recommandations 5 Kemeduru ani temps ani wolola uye biduru ani saba de toma kono ko kanka la woleya ya ni transition militaire kaban parce que transition ni fla de koy momo hakil la ka foko transition ni ba 2024 non non transition ni pour que Malika yelema gafe minkara il nous faut 30 ans. Il dit que Jamana yelema en 4 ans ce n'est pas possible. Ibi Sariado de l'an Barab Kémié pour les 30 ans à venir. Donc la vraie transition, la vraie refondation, le Malikoura, on l'aura dans 10-15 ans. Donc, on a recommandation Biduru à Sabani, avant les élections. Maintenant, on a sérieusement, il y a le manébala. Donc, on a commencé par l'ège. À Kambi l'ège mima, qu'on sérieux sur la lège là, sérieusement sur la lège là. Ah, 1000 fois, bien, il faut aller voir. Quand on a résultat dit, la Cour constitutionnelle confirme. Mais ils n'ont plus l'autorité qu'à faire avec Kosagaka. Troisième tour, en de bon, Cour constitutionnelle bolo. Il faut qu'ils comprennent ça. Donc, laisse ma fille. Après là, à quoi article 118? Article 118, ko ni jamana koronana, yoro bien jamana kono. Élection c'est que yoro mina, constitution c'est que c'est ça l'article 118. Je connais la constitution comme je connais le photo de Fatia. Parce qu'il sait qu'il oublie, qu'il faut il fait un kélé, il m'a fait un don. C'est comme la carte d'argent. Il me retient à col d'argent fort, ou ma canayere.
Mais président, j'aime bien. Voilà, comment doit faire aller? Non, article 118 j'arrive. Voilà, il faut lui expliquer que Jamana comme ko ni Jamana yoro do bien. Kala flux c'est ka ta yoro mna. Sérieusement c'est ka yelama. Donc on avait jodi aller ma woro là. J'aime bien. Non non, parce que à quand Kidal lema. Kidal est une région, Kidal est une ville. La région de Kidal, élection Keraï. Et faut qu'à Moro Bofla, il est dans sa position. Hein. Mais à quoi prévoter? Non, c'est pas vrai, on a vu ça au RTM. Prévoit bien que. On a vu ça au RTM. Donc, il est dans sa position d'opposant. Mais il faut on est dans une transition, opposition côté. Et ni Aoula Kafoko, vous êtes une coalition contre le non. Mon soirée, Bali Kafoko, une coalition pour le oui. Eh, Jamol. Hein? Aouli Kafoko, transition de dos, opposition tal. Mais Aouli Kafoko, nous on est maliens, qu'on non, Ambana. Et John de Yosariada Auma, Koko, Aubseka Ban, Antisekason. Aouye Malidin, Katamankawa. Ou bien Malikara Katamankawa. Donc, il faut quel est côté, ou est côté, mon côté. Maliko de dos. Et élection, il faut aimer les candidats, et ça là, qui est présent. Mais il faut qu'il y ait une femme, non, ni. Élection présidentielle, côté quoi? C'est-à-dire, ils sont pas collés dos. Ni à m'a participé. Parce qu'ils ont l'habitude à opposition nous. Et qu'à l'élection, et bis mon loué kata voter. Il n'y a pas de gens qui louent des bus pour aller pour voter pour les gens. Au sein les bus ont été loués. Attends, les bus ont été loués. Parce que nous, on a loué les bus. Ah bon? Oui. D'accord. Donc on loue les bus. Vous comprenez? Parce que c'est rien sur quoi dedans. On n'a pas loué ça pour Assimi. Hein? Donc il faut qu'un Malien Bofil là, en a l'année dernière, et vous êtes dans votre position, c'est tout à fait normal. Et je le respecte. Ne pas oublier faut qu'à Walloumando, parce qu'au bas il y a qu'à Foko. Alors là, Malien, démocratie bien enfer. D'où il a fondé ma quand je sortais, Netaraouye, comme je suis devenu le leader de Ante à Banabis, ou à Kéré encore. Donc, il faut donc à Foko, Ambi mi fait Malikola, Atiseka Sorocho ya Sila, ni Saria Sumba Kuramatke. Saria Sumba Make Dios Fansila, Kafo ni Mogo Maouli Kafo Kuta Ubasoara. France a Kerate, Angleterre a Kerate, Amérique a Kerate. Il n'y a jamais eu à 100% B de Benam. Ok. Donc, il faut que Mibo Kumala Yorona, car donc, il faut que Femikera, c'est tout à fait normal, taux de pourcentage, à Droera, ça se comprend. Mais il faut que les femmes, les politiciens, les non groupés, il faut savoir ce que vous voulez. Est-ce que vous avez mal le courant de quoi? Ou à pas faire qu'à toi le courant de quoi? Ok, parce que donc, docteur Ngolo, maintenant, et Fanfalala, et Nini Kelaï, il veut qu'on se rebelle, il veut qu'on chamanye donc. Ni élection, mais quel est la jamana qu'on a référendum? Et le boleka yitala, ni ka doni ni ka familiali la. Kololobe ni diabi bolé kofe wa, ani ou bien nafa jumé de mina kala sisa kanyeshi maldeuma. D'accord, très bonne question. Mais il faut travailler. On faut fin de l'an, on honnêteté intellectuelle. En état fana quoi, mais tout honnêteté intellectuelle de kono. Ma publicité que Kafoko oui gagne, bien ko oui ma gagne. Ngombora ka yala, mbenani musokroba do timeto ya ka quarantaine ba bola nana ko ndenge oui betami. Nakata ngo malien yu exprimer en réalité Kafoko fin minu la fara la ñoŋa pour que ka malien sama kana 8 ans vraiment au procédure nous alors que c'est illégal alors nous ko c'est légal donc là déjà on a gelay mais à l'esigilen flani ñe ñoŋon soro CCB la assise donc mais assise ko nya besu kata nya fi na ne kelen ne soro la salle kono ñen tike bli kumana zeni mu lay fa ale le ñoko représenter nga mango a faux officiel ñana ou ka constitution toy à sa place parce que constitution ni magala la déjà ni c'est d'accord tu as créé toutes sortes de problèmes
J'étais le seul à pouvoir dire. Et on m'a mis en minorité. J'étais là-bas. Ni Makara Constitution là. Oui, j'étais le seul à dire à Zéni Moulay, ta profession, nous avons Constitution là. Non, nous, on est comme ça, c'est l'honnêteté intellectuelle. J'ai été formé par les plus grands spécialistes du droit constitutionnel, le président du Conseil constitutionnel du Sénégal. Non. Tu as été la seule personne. Aujourd'hui, là, Charia constitutionnelle, à Sosora ou à Massoso. Mais en réalité, c'est ça. À partir du moment où on a fait le fond, on a été droit qu'on a blé. Le droit était foulé au sol. Le droit qu'on compté, on a piétiné le droit. Droit qu'on compté. Ah, donc, dans mes tabacs, maintenant, c'est ça. Mais nous avons droit qu'on compté au cas. Il faut qu'il fasse le droit qu'on compté. Il fallait que le droit ait été bafouillé. Droit bafouillé là. En réalité, le droit m'a bafouillé. Le régime est tombé à Nachogo, c'était un régime normal. Le régime est tombé. A balayé là, a balayé. Donc, un régime qui connaît 600. Ni ne dit que président nana Nachoga mena, qui n'a droit qu'on faut blé. Il veut faire un résultat quoi. Nous avons mis 600. Moi, il est quasi sécurité. Ce qui est techniquement faisable et moralement acceptable pour que Kadjimana n'jo. Mais ne tourna comment quoi. Il y a par exemple, dans une situation exceptionnelle là. C'est certainement. Mais en réalité, à chaque fois, ni charaman ni charati, la vie est impossible. Faut charakananadi. Donc, à me là, à me ka état lenini, il n'a pas également faut tout maintenant. Il faut trouver un état. Au sens scientifique du terme, pour rentrer dans l'histoire universelle. D'accord. Bon, maintenant, Kololo ba kono ni a inyafo, ngo ukana maka constitution na, parce qu'il mbalo nimbe na bike, n'intenye bi. Mais même il fait na dominambe ame débat là. Nos frères musulmans là, minu goko ka laïcité ka doit kono. Ou tunte sali kono. Ou tunte, mo kele miret ntara, ma to ka beslame ka gida ma to kotoyi, alet me sali kono. Avec leader qui a fait un message. Mais en réalité, il y a un bec qui a ban. La cité qui a ma foi. A débat matiré, mais il y a un peu de 600. Parce que date de la constitution, on a fait un nana. Donc, au coin de la là-bas, c'est pour parler pour ne rien dire. Abnata là-bas, mouna. Abnata wolo mouma. Donc, Constitution février 92 ans, il y a Kalanchoga Mena. Moi, je suis des sciences politiques, des relations internationales. Anya Yechoga Mena. Constitution février 92, Malikura Viseka Sorakono. Faut deux talaka voilà ka do faraka. Nous yera nana kana faraka gela nyaf mo minyana. À partir du moment. Mais Malikura Sorakono Chokodi. Constitution février 92 qu'on il y a vraiment il même finina. Février 92 qu'on a même finina. Et deux talaka faraka. Anika donyo nika bola. Ah mais Malikura se ka soro kono kan se ka to la to mena. Malikura be soro kono na boyana. Ado nya fo ngu kana na mais cours de compte nous fen be kiri la. En réalité cours de compte go et ça me fait en réalité mi ba kono loi be se ka ta ko lo réglementé. Ça c'est clair. Constitution février 92 en réalité c'est taillé sur mesure. C'était bien. Maintenant, ni gela le nana na gela na réparer ni citation de fana ni bien na gela réparer. Tu sais qu'à réparer politiquement correctement. Sinon, faire une talaka fara constitution à gela pala moi mango kana constitution fallait accord to wala. C'est na ko yin Mauritanie tuma kono Mauritanie bola kono. Amina do fara jamana ka duntali kan. Mais ni mala élection sénatoriale na do na tola élection de élative jamana président sauté au rom là. Élection sénatoriale no nana fara au kan. Ça avait do fara enjeu de kan. Donc, am tekmani ka fo ka kumani sentiment wotere. Nous am mes solutions de nyina abi soro chugamena. Et puis j'ai écrit au représentant de jamana nyamugo shite ninga faire masemima. Fona soro miga secrétaire d'État do. Jamana bi se ka bo diga ngona chugamena. Moi je suis sur ça. D'accord. Donc à mon niveau là, sinon kolona be se ka yala de. Kolona be se ka yala. Il faut ni na famia avec se kanya. OK. Ça il faut le dire. Je voulais juste réagir. Mais tu réagis. Moroka bendronyo de fongo et résultat élection mikela anga ben akan. Donc ni ben kela akan. Malon anga au constitution on va tester. Na sera rom na be fenge. Ngona en fara lentura tan fien meka chiyoro were. Ça c'est pour alerter. Na fien chira kana soro malon diviser no kata niveau de la ambetunu. Il faut qu'il y ait un franc en 600. D'accord. C'est la logique. Ok. Je vais juste réagir rapidement à ce qu'a dit Yara. Ce jour-là, j'étais là-bas. Et quand il y a jamana miye,
a jamana ɲɔgɔn tɛ si tɛ duɲa kɔnɔ duɲa mun bɛ kɔnɔ on est un pays anormalement normal i ni dɛmɛ a fɔ la bamanankan na an tɛ sen kan nga an ka baara kɛ ni o tagabolo ye anormalement normal an t'an cogo la nga baara bɛ ka kɛ ni o cogo ye non c'est trop que yɛrɛ fila maintenant mɔgɔw bɛ bamanankan mɛn k'a lajɛ k'a fɔ peut-être dɔgɔkɛ b'a traduire anormalement normal il y a ye jamana jumɛn de kɔnɔ duɲa kɔnɔ une constitution qui cohabite avec une charte ko coup d'état ma kɛ président de l'OTAN n'a ye kati o tɛ coup d'état ya pas démissionnaire. Ça, c'est le président qui parle, hein? Bien sûr. Ah, d'accord. Vous comprenez? Il faut reconnaître, c'est la vérité. Il faut reconnaître aller de l'avant. Il faut reconnaître aller de l'avant. Donc, charte Kera, la constitution, et charte ni constitution, ou bien fait. Et ce qui est encore rend ça anormalement normal, en cas de conflit, charte ni constitution, charte ni faut, on devait la voler. Et on est jamana du donc jamana min tɛ sariya kɔnɔ nga baara tagabolo la parce que ko minnu kɛra sinsin an bolo san 30 nin kɔ o de nana ni nin ye n'o tɛ président Boubacar Keïta Ibrahim Boubacar Keïta Allah yarham ngo il a été élu ngo u nana kana sigi ale de nɔ la parce que ko ma taa a sira fɛ On a sigi nɔ na o nana coup d'état kɛ nɔ. C'est ça. Tu comprends? O coup d'état de kɛ. Voilà, coup d'état de kɛra. Coup d'état de kɛra. Bien sûr. Donc démission tɛ. Démission tɛ. Et démission pour que a ma sɛbɛn Kuluba k'a fɔ ka démission dɔrɔn n k'o taara n'a ye kati de. D'accord, o débat wɛrɛ. Voilà, donc pour vous dire que an bi l'expert Jara ye min fɔ an ye dingɛ min kɔnɔ dɛ fo an ye fɛn caman de to yen pour que an bɛ se ka jamana ko min bɛ cogo min na k'a sigi senfɛ tugun n'o tɛ n'an ko an bɛna ta a droit bɛɛ fɛ beaucoup de choses a bɛ se ka fɛn caman labɔ. D'accord. Mais oui. on n'aura pas le Mali kura. Ok. Ce n'est pas possible. D'accord. Monsieur Soumaré, donc on m'avait qu'à comme à photo là, est-ce que ni connaît kɔlɔlɔ tɛna bɔ nin kɔfɛ? Et merci beaucoup. A b'a fɛ ka fɛn dɔ yira n na ne ma sɔn. O fɔ an ɲɛna. Ni sani i k'a fɔ ko ni a tɔgɔ constitution kura mun bɛ na ko kɔlɔlɔ bɛ sɔrɔ fɔlɔ la 92 kɔlɔlɔ de y'an lase ale le kɔlɔlɔ de y'an lase. mais e ka kuma kɔnɔna na e y'a fɔ a la ko dɔw de ye fɛn kɛ k'aw ɲɛ bɛ fɛn dɔ natɔ la donc k'o de kama aw fana aw ta. Maintenant o ni nin tɛ kelen ye o. ok. Kɔlɔlɔ ko tɛ yan 92 kɔlɔlɔ de y'an lase yan. Nin filɛ a ko 2018 il était candidat. A ye joli sɔrɔ. Je te coupe pas la parole. Tu as dit 92 kɔlɔlɔ k'o de y'a se yan. 92 a ko an ka sariya bato. Très bien. En 92 nin ye constitution de 92 de un président démocratiquement élu o ye Alpha ye. Il fallait la révision de la constitution à Kera. Et pourtant, le pays n'était pas occupé. Hein? Kata Kidal, Kata Fokai, il n'y a pas de problème. Mais pourquoi? Ça, c'est un. Alpha Tara, Atete Nana, le même problème. Élu démocratiquement, Nambe Sharia Botoanga Botote, il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de solution. Et Ibeka Nana, allez Fana Tante, il n'y a pas de solution. Alors, une équipe qui ne gagne pas, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut la remplacer. Comme nous avons fait, la constitution nana ani charte yi ɲɔgɔn sɔrɔ ni an bɛ taabolo min na n'a ma sɔrɔ nin na a bɛ sɔrɔ yan fɛ. Dire qu'on avait un pays, on n'avait pas un pays. On avait un pays par nom. Un pays par nom. K'a fɔ ko an bɛ transition na pour moi transition kan ka daminɛ sisan. Transition kan ka daminɛ sisan. Parce que jamana tun tɛ yen fɔlɔ. I ka dalu fɔ an ɲɛna monsieur Soumaré. Oui, a kan ka transition kan ka daminɛ sisan. Jamana tun tɛ yen. Ni ko ko n b'a bɛɛ fɔ sisan donc on va pas. Jamana de tun tɛ yen. Oh mais kɔrɔ de se a ka yeta la transition ka jamana tun tɛ yen.
population ye k'a fɔ vraiment an bɛ taa cogo min na n'an ma wuli sɔrɔdasiw tɛna se k'a kɛ donc population de wulila M5 bɛ a kɔnɔ donc en globalité donc an ka M5 ta dɔrɔn donc dans M5 il y avait tout mɔgɔw bɛ olu bɛ place ɲini mɔgɔw bɛ u ɲɛ bɛ jamana la a bɛ ten mɔgɔw bɛ ainsi de suite chacun est venu avec son quota pendant des jours marche bɛ kɛ le pays était bloqué est-ce qu'on avait en ce moment la charte tun tɛ yen nin bɛ 80 nin bɛ constitution kelen in de ka kɔlɔlɔ ye bon n'an nana yɔrɔ dɔ la n'an y'an sigi k'an hakili nati k'a fɔ sisan alhamdulilayi ninnu filɛ sisan u ye jamana dɔn sira mun na sisan an y'an sigi assise ka assise yɛrɛ en tout cas je ne sais pas moi mon entendement si ma mémoire ne me trahit pas ka i sigi assise kan ka taama a sira kan moi je trouve que parmi les premiers nin b'a kɔnɔ d'où an kulela place de l'indépendance la ninnu fana nana u nana donc u y'an dɛmɛ n'an ko coup d'état bon mɔgɔw b'a fɔ ko coup d'état de parce que u ɲɛ bɛ militaires la mais jɔn ye militaires wele population de militaires k'u kana dɛmɛ parce que an sera yɔrɔ min sisan u f'u kana de n'u nana bi n'an ko k'an bɛ bɔ olu kɔrɔ k'a sɔrɔ k'a fɔ dɔw bɛ yen u tun bɛ vision bu ye ka fɛn na vision bu ye pour le Mali bu ye bɛ yɔrɔ jumɛn na sisan a ma wuyi ta n'aw nana sisan ko non aw bɛ front dɔ u dayɛlɛ ko contre la constitution c'est pour prendre le pays en otage. Donc voilà. Ça dit que voilà. Donc kololo ko n'yɔrɔ fɔ quoi n kan ka to yen an ka sira mun kan ka an labɛn sisan ka sira ɲuman ta pour que jamana bɛ se ka décoller an ka taa o sira kan mais n'an ko k'an bɛ luwa ko de fɔ an b'a fɔ bi sini an tɛ tila. D'accord. Ok, donc Bokar, vision bouée pour le Mali. Oui, vision bouée pour le Mali. Il lançait, M. Traoré lançait. Bon, ok, d'accord, ça c'est un autre truc. Il y a comment le droit qu'on a. Je ne veux pas qu'il y ait un aniqué ou qu'il y ait un quoi. Voilà, donc maintenant, c'est ça. Voilà, Traoré. Écoutez, Kololo veut charia bateau balia là quoi. Ici, on a fait mon gafo. Charte ni constitution mana dañon goro constitution de charte sans fait quoi parce que constitution de voter là ni ay amega fo ko ya marialen te ka ni référendum ke o de ba kono ko bon ni a jate mine aw be ka ta yorom na ma sey folo quoi aka malikura ko anga wuli ka bo suno wala donné ama sey malikura ma folo malikura ye sharia bato de na ma korole nyuma bangi antana se kurama o folo be damine yorom na coup d'état kɛlen an y'a fɔ k'u ka constitution suspend aw bɛ ka kuma mun fɔ yan a sɛbɛn an bolo nɔ a la a bɛ président de la république bolo a bɛ premier ministre bolo a sɛbɛnlen n'u bolo ni article ninnu bɛɛ nka an sera yɔrɔ dɔ la n'i ye baara kɛ n'aw y'a ɲɛfɔ k'a ɲɛfɔ n'a ma mɛn i b'a labɔ kɛnɛma n'o tɛ nin tɛ kɛnɛma kuma ye kabi transition daminɛ la première conférence de presse k'an y'a kɛ an y'a fɔ hey attention n'i ye coup d'état kɛ il faut s'assumer. La constitution suspend. Bon, en termes de la constitution m'a suspend. Ali décret ou visé, vu la charte, vu la constitution, vu la charte, vu la constitution. En termes de l'article d'autre, Ali bi, cour constitutionnel avec mon économie. C'est dans la constitution de 92. Au teko au digida au décan. N'a au digida au cour constitutionnel bakono. Donc, abo yoronita au kain, à yoroto mai. Non, on n'est pas d'accord. Et on ne sera pas d'accord. Maintenant, kololo b'a la n b'a fɔ n ka baro la sariya bato baliya man ɲi an tɛ jamana contrôle la bɛɛ bɛ fili ka da i ka tiɲɛ kan an y'o de fɔ baara min bɛ ka kɛ fili kɛ la c'est pas comme a ma fɔ minnu bɛ yen mais mɔgɔ kanubaga t'i sɔn dɔn dɛ n'u tun ye constitution suspend kuma da foyi tun tɛ kɛ mɔgɔ si bolo hali charte fo fɛnɛ ka bateau aw bɛ ka kuma dɔ fɔ yan c'est très inquiétant charte bɛ yen aw ko charte anw dalen tɛ charte la ka tɛmɛ constitution kan mais charte in fɛnɛ bɛ bateau dɛ an b'o fɔ aw ɲɛna dɛ bankuma de bɛ fɛn in na dɛ
n'a b'a kɔnɔ k'a tɛ ban a bɛ ban dɛ a bɛ ban wa fɔlɔ ko minnu tɛ kɛ candidat u tɛ kɛ candidat ye déjà an ye constitution voté an ye constitution min voté 92 o b'an bolo min yɛrɛ ma promulgué fɔlɔ aw b'o kɔnɔ kuma fɔ la sini an bolo bi aw ye voté in kɛ le 18 a ye mun fara a ye mun bɔ maliyɛnw ka kungo la kurantigɛ banna o dɔ bɔra malo sɔngɔ la o gɛlɛya banna o donc ne b'o de fɔ maliyɛnw mago bɛ min na bi o de ye hunanfali de ye maliyɛnw mago b'o de la bi sɛbɛnko tɛ mali problème ye i mana sɛbɛn fɛn fɛn di maliyɛn ma n'an ma bato an bɛ fu de la o de kama an ko an kana ɲɔgɔn nafili sariya bato ye diyagoya de sariya bato ye diyagoya de élection i bɛ taa la pour que sariyaw de bɛ yen k'aw entourer n'o sariyaw ma bato aw ko ko non sariyaw ma bato c'est vrai mais an ka tɛmɛ o kan an bɛ jamana jumɛn kɔnɔ aw kan bɛ mali sugu jumɛn ma la loi de la jungle non a ye sabali jamana ɲɛmɔgɔw anw kɔmɔgɔw minnu bɛ ko bɛ da la an bɛɛ ka kan fɛn kelen min na jamana ko la o ye sariya de wa f'a ka bato de wa a bɛ bato fɛnɛ ni ala sɔnna a ma cour constitutionnelle an bɛ requête don k'a d'u ma u na kiiri tigɛ pour ni référendum c'est nul et non avenu a waati ma se an ma s'a ma fɔlɔ. D'accord, oui. Il est important de préciser à quand Abi sɛmɛ sariya sunba min na min ye sariya sunba de 92 ngo olu de ye sariya sunba ni sɔsɔli dɛ o de nana nin bɛɛ ye o. Jɔn y'a sɔsɔ? Le président, vous, le politicien, le président de la République. C'est très facile. Mais, non, bon, petit frère. Vous allez terminer. Petit frère, je vais vous dire. Allez terminer. Dans la constitution de 92, président, c'est qu'un premier ministre boy. N'est-ce pas? Il y a un premier ministre nommé, il faut à lettre de démission de signer. Une majorité parlementaire de quand premier ministre choisi. Pourquoi on a coulé quand k'a fɔ k'o tɛ se ka kɛ aw bɛɛ y'a to a tɛmɛna n ko fɛn minnu nana ni coup d'état nin ye soulèvement nin ye n ko mɔgɔ minnu gagnera élection na u ka élection sɔrɔli bolo k'a di mɔgɔ wɛrɛw ma le président de l'Assemblée il a été repêché k'a kɛ président de l'Assemblée aw tun bɛ min donc militaires nanen an ye kɛlɛ min kɛ militaires nanen o mana k'a fɔ ko an ye baara min kɛ o nana o de kuncɛ wa. N'est-ce pas? Les militaires sont venus à la part de l'indépendance, qui sont venus parachever. Barakunche. Aye baramike. Et bala. Non. Donc, si tu t'arrêtes, je voudrais parler. Donc, voilà. Donc, m'a fait à donc, parce que constitution koromani, ambimi nasande. Au bateau baleare, au de nanani kololo be. A flena, consomme minkera, consomme de dogoé. C'est une très bonne constitution. 80% tarakono. Constitution de 80% miyakono de aborakolo de kono. De le faire là quand. Mais en malien minimum sigle me maliko kan. En 2018 quand il était candidat, aye la nyini ke kanye wose de soro munde forama. Ko shérif kati constitution kono. O de hukum konnana anko fo constitution kayelema parce que ayan tasral. Il est qu'à chercher, il n'est pas pris. Ok, bon, donc, vraiment, voilà une minute rapidement. Voilà, je pense que c'est Roubeka Kounyagami quoi. Et faut pas accuser les politiciens. Ah, si. Non, pardon, je vais en venir. Au des Coco Sinaté transition, il n'y a pas de politique ici. Il n'y a que les Maliens ici, shérif. Shérif, oui. Malien fouetté qui n'est pas politique quand il veut et qui n'est pas société civile quand il veut. La définition de la politique, c'est quoi? Je vous en prie. La définition, dans ce cas? Je vous en prie, shérif. Oui. Glon ANR là. ANR est minfo. Ayo fo malde ou ça. ANR kodeu. Ko nyemo mbe ku ka dobu ka musaka la. Ministre du men wa mu ka bo ka saral. CNT mo ko jume. Ngame ANR de ma hein. Oui. Ama fo ko kuma fo ko ka nga waju ya. Muna to fo mo ko nyene. Ne tumbe yo. Donc on a sabali on a moko hakila kuno on a ñoo accusé d'abla sénaté trahison na koy moko chima fo ki be trahison contre là donc nous kadi awye ay loi yiro donc on a fait cadre voilà sujet qu'on a voilà maintenant mi et voilà on a sujet donc c'est ça je pense que moué est du coup donc on va attendre
Donc, c'est-à-dire 97% au fora, 3% au fora. Donc maintenant, bon, requête ou kangado pour annulation du référendum. Voilà, non, donc voilà. Référendum, il y a des caboires. Référendum, d'accord, ah bon, pour de beau fond. D'accord, c'est trop tard aussi. Donc on verra. Il y a voilà, comme maintenant tracé pour de beau fond. Bienvenue dans le nouveau Mali. Mais moi je voulais savoir là, c'est-à-dire ni SG à 16 ans, vous conseillez Kanga valider. Voilà. Non, à valider. C'est pas pour valider. C'est pourquoi? C'est pas pour valider. Ah d'accord, donc vous êtes convaincu que la Cour constitutionnelle va valider. Va valider, c'est la volonté de vous, 97% des Maliens. Moi, je ne peux pas parler à la place de la Cour constitutionnelle. L'essentiel, c'est que ça va à la Cour constitutionnelle. Voilà, valider ou non valider, bon. D'accord, ok. Bon, j'appelle seulement les Maliens à l'Union. Bon, d'accord, ok. Donc, parce que ok. La division. Merci. D'accord. Voilà, donc maintenant, si c'est un bon gars, on va appeler au plateau sans faire. Malais, moi, je m'en fous. Oui, ni non, moi, et tout. Si ça, on a do Babou Flanaka. Babou Flanaka est mouillé. C'est ministre Mako. Voilà. Donc, on a eu Soumari Abedoude. Kaye Kafoko, on a autorité aux Nations Unies. Kaye Kafoko, vraiment, ministre n'a pas tout là, vraiment, qu'on va nous faire, il y a fait un retrait sans délai. Depuis nous, qu'on a fait un boraka bi, vraiment, baby itafora, il y a fait un bénica familial. Vous, en tant que membre du front pour la victoire du 8, ni qu'on a fait un boraka bedom da, aïe mou pas mal. Oui, pour que fin bêta globalement. Ministre côte c'est que na aloma c'est quoi sinon ministre kan kata kasoro ni watinde avant ministre il y avait misma watina donc il y avait que les atotuni et fin et africains de tomber fin et puis anyama fana tomber africain no bolo. Bon, Kobe Tama, donc Watikera, donc il fallait maintenant élargir le problème de ministre à ministre. Là, Djombe Koigna fait, c'est la France. France, Ani Africain Blaranyona Urodula. Donc je prends les choses en bout paraphraser de quoi. On oublie l'euro parce que France pas fait 600 à Kanyamata. Africain au Luma son Nyama Inkata France fin. Toujours à Kato au Lobolo. Mais comme au bas faut que en cas procuration de France de Bolo au niveau de fin à Tortoni, quoi de plume là, porte-plume, au tomber France de Bolo au niveau des Nations Unies. France a tout fait pour que Nyama Dobla nous est tuaboué et que c'est un Hollandais. Mission Mundira Mafana, globalement, mission Kélé, mission Mamoke Djamanaïko. Parce que quand Djadisu Kélé, c'est la France qui était renflot là. Flana, ministre Oumana Yuromunta. Donc, on y a un de encore sécurisé. Et au fur et à mesure, Oumana Yuro gagné, nous faisons à sécuriser. Ben, Ola, mission, ou dans la mission là, on m'a fusqué. En termes de sécurisation, et il y avait 11 200 soldats. 11 200 soldats. Dont 11 200 et 1140 policiers. Donc, Wati be tourné, donc on en a que 13 289 militaires et 1920 policiers
et 1619 civils au Kira 2022. Ni attaque nous fait un Kira Yoro, ministre de Sekata. Jusqu'à ce qu'on nana moura qu'on nous fait tout ça là. On nana où il y a faux. Ou moura qu'on y tunté. Mais qu'on y fait d'utiliser à tout les satellites d'utiliser pour prouver que non que Mali soldat suit exaction. Vous voyez dans tout cela il nana kumuna il desera koké mais il bena tourni ka fendo daile donc kasro fait mon maquet. D'accord. Donc c'est avec comme anana comme on a inana quoi. D'accord. Donc voilà, pour le moment je m'arrête ici. Voilà. Donc il n'y a pas de problème. D'accord. Voilà. Traoré fait. Voilà. C'est-à-dire que nous do ministre nana togo di John Wele. Nous on n'est pas dans le secret là-bas. Mais ni jamana wele madabla jemama seben do bete on union che. Obe jamana nyamo ko bolo lubo kono ko don obo ota bolo don. Mais anyame mina kunala la. Ambolo ni baranye diplomatie barade abe comme ni ka foro singa mogo makaka seneke ni ba fa ki ka foro bla ibe wati dama a karma sana sanwere samyala mago mina jonga foro la abe ta to gomna bo nyefi kadaka ni ministre laje ne oye on parti union anga bolo union mo anga bolo mako shitese ka maldon kolosi ka te mali armée ka mi mambla ka kuma fo wa fene aga bo malien be kuna ko moko kele me se ka ko ke ambe dien wati min kono ko bi ibi ka nafa de nyini moko kun mais on file no bi on te sanga nafa nyini de la moko kun be ama be di moko ma ou bien nan dona kom na doron mu yere nana deme de an yere be yurugu namara ta ko segere donc nini moko dona jela tendoro abetigela ministre file ni bi akela togo a nafa dɔ bɛ se Mali ma comme u ka baara majɛ camanba b'a la cogo min na comme adamaden baara bɛ cogo min na n'o bɛ ten o ladilan cogo de kan ka ɲini mais an y'a ye dɔw wulila k'a fɔ ko MINUSMA ka taa référendum ma kɛ MINUSMA tagali ko la dɔw de wulila k'a fɔ k'u ka taa o kɛlen ka plateau kan ne y'a ye dɔ ko MINUSMA tagali ko la ko olu yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ tun bɛ baara la MINUSMA fɛ yen k'o y'o gɛn ka bɔ yen non ba ni moko ta bara la charia de be an entrepreneur de na mi ga bara ke ganya i ba gen donc an manga jamana kungango kota ko glon la donc no kela sa an ba adangania ka fo o tuma ul moko mun fara ne yere dogoni chama bula moko sebela ma bu kana mais aman alaje o tuma munu gena ka bo MINUSMA ka bara ul na fara nyo MINUSMA ka tawa jamana ko kuma ka gele o ma am yorom na iko bi ninganga glani hakili de akanga ke ni diplomatie de ni ko ku ka wuli ka tabi ibe miri maldem be bara la ubolo o ba ke togodi ube munu ta avion na ka ta nord la lu ba ke togodi donc amba labeni nanya laben na do ka foko ambe se watimna ni tuma do la ma ka fsa ka bali mo la ni on de do na ngon be jamana nyamugala amma labe jiju koro nan ba do kansela yere koro ambe balila na mi yoro mina ko bi MINUSMA ko inganga lajeni hakliye malden chama be barala wanya ye abe komi ali référendum ko me to na sanfa moko dogo kaka nata duguma moko ko kaka ta donc o be to na faut que autorité ka sika laje mais ni lakana ta ka laje ne bulu ali chini ngene ko fe Mali armée o de be sika malden lakana anye san keme ko anye san ba wukeo nanga armée ma se kan lakana ambe foudé là. D'accord. Mohamed Chérif, c'est tout un peuple qui te regarde en tant que Malien établi de l'extérieur. Aujourd'hui, quelle est la position? Parce que en Fanabina, même moi qui suis là, Fanabina il la met. Donc maintenant avec Malien Moube Kokan, le dossier MINUSMA, depuis nous qu'on a fait une boraka Bendoum là, Mohamed Chérif Ikaton a une de femme. Merci beaucoup. Le dossier MINUSMA, c'est clos. Conseil de sécurité et réunion préliminaire. Ou Dourou Bessona Kafouko MINUSMA Kata. Regarde, il y a 30 000 NATO. MINUSMA Bitaya.
on peut confirmer le Conseil de sécurité là. Maintenant, le ministre n'en fait tout dit. Parce qu'on est membre du Concert des Nations. En la ministre Kana. On imposera un cas. France de la fois, il faut qu'on fasse la ministre. On a un monde de comment. Qu'on a interposé le mouvement du Nord et le gouvernement et le central. Pour que l'accord d'Alger signera en 2015. Mais l'accord fort minkera à Kera Ouagadougou en 2012 pour que l'élection kake Nord là. Ngo ode labana kake accord d'Alger qui a été signé en 2015. Accord au konana ko ukana interposé ta forme monakana. Alors que quel canake entre l'armée ou l'ignoranté, on en a au-delà. Terroriste comme faut ministre Maka accord là. On a terroriste quelqu'un mort. On a Mali c'est un pays continent. C'est le contingent le plus nombreux. Minka Tchani, ministre c'est des Nations Unies contingent B. C'est près de 17 000 personnes. Moi, Mounoussara, Moko Keme Saba, Ani Woro, Farafinde Mounumbala, Tchad, Moko Bisaba, Ani Koronto, Togo, Moko Muga Ani Woro, Burkina, Moko Muga Ani Dourou, Niger, Moko Muga Ani Dourou, Égypte, Mogotan Ani Woloula, Sénégal, Mogotan Ani Woro. Oui, Farafinde ou Mounoussara, Nisma Konal. Maintenant, communauté internationale, où il y a vraiment dépensé 7 milliards 200 millions à peu près. Et Mogo, Mounou y est malfata, ko Ninan Kerouko. Ko infrastructure il y a 1000 km il y a police station il y a gendarmerie il y a docteur soye il y a école ko fait faux fait kake ou fait on a ne kelen mbe awla awnana ka foko obna interposer yani entre les deux groupes awu c'est que ni wari haké ni dépenser nous on wari dire mari may basro bi on a un autre route jusqu'à Kidal. Des aéroports, des usines, des écoles, des hôpitaux. 7 milliards 200 millions. Non de Dieu. Donc, on a compté quelqu'un a qu'à n'ignorer. Tu es très suivi, hein? Oui. Agenda de bébé. Asimona ka groupe. Uba Kalamo. Où le tombé? Où le retourne? Ils ont été arrêtés là-bas. Ablaye Diop mi anga ministre des Affaires étrangères bi ngo négociation kera signature kera 2015 il était ministre des Affaires étrangères mo be c'est ka accord di donc Ablaye Diop kan mais ko de nana Canada ka fo ministre ma ke kunteye kan lakana parce que on a ben kam min sinsi ka sabati gouvernement ni groupe signataire ngo groupe signataire sonaka donc gouvernement kono ngo ka ministre ward de gouvernement kono 6 ans mais ayaye don dore de fra problème ka mais problème nous ça ne vient pas des gens du nord hein. C'est des terroristes bien que faire la différence est difficile odeye ministre makata mais monde na ministre batale kabine ibekatuma kabine ibekamabi ou ya la nyini ka foko on a la chapitre 7 mina ko yelama parce que chapitre 7 ni chapitre 7 ko c'est une force d'interposition c'est pas une force d'attaque on a des coups interposés mais au moins na kana terroriste kele kama gouvernement ibeka kabel gouvernement ibeka tuma o ya la nyini ils n'ont qu'à wa nim fana blala pour que ou ye Mali armée ou madame ka terroriste kele demande ko demande do ko no c'est OK
Ni transition ni daminɛ, ils l'ont demandé ça 3 fois. C'est quoi ça va? Quoi he mogolu? Aw bien. Donc aw de mogo bi sa. Aw dun ko aw se ko appliquer. Aw ke kun aw munafan ye muye. N'aw se ko kɛ an kɔni an ma nafa si ye aw kana kana Mali kɔnɔ. D'accord. Donc je vais finir rapidement. Et rapport min kɛra Mura o de ye ko juguya. Et an bɛ aw ɲininka k'an ma dɛmɛ ka terroriste kɛlɛ k'aw tɛ ka tila ka taa rapport kɛ k'an coro rapport nin kɔrɔ kuma bɛ n'a ye mais fo fana k'a fɔ fana mais u ye rapport min kɛ bunti contre l'armée française an ka gouvernement ma fɛn fɔ o la o parce que fɛn ma f'u ma o rapport nin kɔnɔ donc aujourd'hui conseil de sécurité sɔnna k'u bɛ taa les 30 mais u ka taabolo u ka taa ni voilà, ah, c'est-à-dire que sans délai, c'est pas tout de suite quoi. C'est là, non, non, où il sera où? Mais problème de l'euro là, problème de l'euro là, où est-ce qu'il faut de? Nous on me connaît, hein? Vous voyez? Aïe, Némiri Janyad. Ah, moi, mon ami. Ou quoi? Ministre Kankata, mais que le Mali devient une source d'instabilité pour le monde. Bon, d'accord. Le Mali. Parce que Balia binake Mali binake jamana mi parce que Balia be fanga be bonya ka nyesi ka bonya tele parce que Balia jujo binake Mali le anno a base yere donc mais en même temps ko Mali de beke jamana dunya mu me basigi Balia jujo e d'accord, ok. Ouais, au moment où mado avait ni chien follow comme même chez que toi y a femme donc on l'espère voilà ni si avez c'est comment ni question que le conseil mais ça avait de la même qu'on est droit international donc baka ka do quoi c'est ça le problème pour nous qui be comment quand tu regardes là donc ni femme be ka fo sans faire la te ñu ko famille quoi sinon yere ba ka fo ko campagne femme be ka ke ministre contrôle va y a une puissance où il y a au crève parce que les gens ont créé la commune à Mogota donc une puissance où il surprend quoi et mission Nations Unies a créé la fin de l'ébalidien qu'on a fait ma anarchie internationale sinon what you be charat me jamana obolo ni jamana dobe ni be so la dre bi no jamana chi ko kamen au fond che katanwe an nana progressivement hali ni tun ye juru don jamana la n'a juru sara waati sera n'i ma se ka juru sara min ka juru b'i la o bɛ n'i ka jamana yɔrɔ tigɛ ka taa n'a ye an nana convention drago porteur kɛ k'o waliw bali ka na se PAC biriyankɛlaw ma ka na se SDN ma pour que ka anarchie bɔ diɲɛ kɔnɔ l'interdiction de reprendre des armes contre son pays alors fo ka na se ONU ma mais ONU yɛrɛ tilara ka kɛ gɛlɛya ye puissance bolo kan i y'a ye k'a fɔ waati min na Kofi Annan ko ko Américains kana taa don Irak a kɛra gɛlɛya hali o y'a den ninnu bɛɛ ɲini k'a démissionner ka fɛn c'est à dire que puissance yɛrɛ bɛ nin kɛrɛfɛ mɔgɔw bɛ nin kɛrɛfɛ ka b'a envenimer quoi par exemple ni Mali bɛ situation min na ni ye MINUSMA extrait ka bɔ Mali kɔnɔ sisan parce que laɲini dɔ kɛlen don o tɛ se ka kɛ fɛnɛ ka MINUSMA to yen c'est vrai que gɛlɛya tɛmɛna o ni an ka jamana marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ sinon mission min don a y'a jɔyɔrɔ fin mission y'a jɔyɔrɔ fin yɛrɛ jamana kɔnɔna na mais a kuma tɛ se k'a fɔ quoi mais maintenant gɛlɛyaw nana non kuma tɛ se k'a fɔ oui parce qu'en réalité faamuya de don quoi c'est-à-dire que ni fɛn faamuyabaliya de bɛ na n'a ye bien mais mission bi a ye a seko kɛ Dieu merci 2012 ka bɔ 2012 la ka na fo sisan na c'était difficile bi Dieu merci diɲɛ ka dɛmɛ ni fɛn multilatéral ninnu ka dɛmɛ bolo bi an sera k'an yɛrɛ stabiliser fo ka maramafɛnw baden sɔrɔ ni cɛsiri ye donc o bonya ma segi ka kɛ ka taa CEDEAO min filɛ CEDEAO ma kɔlɔkɔlɔ baara kɛ a y'a yira k'a fɔ ko Mali kana sɔn ka papier signer accord signer ni rebelle ma marifa bila mais bizarrement i b'a ye k'a fɔ min yɛrɛ bɛ yen ni Traoré kɛ marché la kan kosɛbɛ c'est que anw de ma se ka mission ɲini k'a dɔn an sagoya da fɛ an n'an ma se ka mission dɔn an sagoya da fɛ anw de ma se k'an ka gɛlɛya dɔn k'an ka gɛlɛya poser minnu ye Mali attaqué ɲɔgɔn fɛ sema mɔgɔw minnu ko ka Mali tila olu ni terroristes olu de Mali attaqué ɲɔgɔn fɛ mais pourquoi reconquête waati la a kɛra Faransi ye
ko ka yafa kɛ minnu ko ka Mali kila ko ka yafa k'o ma an ka dɔw bɛ yen a bɛ wele ko GATT groupe armé terroriste k'an k'olu kɛlɛ Faransi tagani kɔfɛ ne ye sɛbɛnni baden kan an tun kan ka réparer ni SEMA ni groupe armé terroriste ninnu bɛɛ de tun kan ka bila minɛn kelen kɔnɔ k'u kɛlɛ pour que Mali ka lafiya Mali fana continuera n'o système kelen ye ka rebelles wele k'u don gouvernement kɔnɔ DDR bɛ ka kɛ k'a fɔ infiltration bɛ ka infiltration bɛ na kɛ o ye gɛlɛya ba de n ye laɲini kɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ la première des choses an tun kan ka groupe min qualifié k'o ye terroriste ye minnu ko ka jamana tila l'indépendance du pays là n'a menacé non mɔgɔ min n'a menacé ka filɛ mais an ma se k'olu si dɔn bon n'u tun bilala minɛn kɔnɔ la même preuve que yan'an ka taa Nations Unies na en 2021 j'ai travaillé dans ce sens pour que droit international kuma ka fɔ bon maintenant Nations Unies mɔgɔw de tun bɛ ka Nations Unies mɔgɔw tun bɛ i n'a fɔ Aïdara y'a fɔ cogoya min na ka SEMA minnu ko ka jamana tila ani Mali ka olu coacher c'était MINUSMA tun b'o arbitrage la maintenant ni arbitre sama ka bɔ yen sisan ni arbitre sama ka bɔ yen sisan ça veut dire quoi ni arbitre tɛ ballon na min ka di min y'o ko kɛ dans ces situations pareilles c'est mɔgɔ si t'a ɲini ko tɔnba wɛrɛ ka na i ka non n'i b'i ka souveraineté fɛ sɔrɔdasi wɛrɛ man kan ka na i ka sɔrɔdasiw de ka ɲi ka na n'i b'i ka souveraineté fɛ mais c'était trop tôt. Voilà, donc est-ce que droit international sera Mali démarche sera tagabolo ɲuman ta ka se ka ninnu tagali kɛ Mali ye démarche fɛn fɛn kɛ a démarche bɛɛ bɛ inscrit droit international kɔnɔ Mali ye b'a ka jo fɛ Nations Unies b'a ka jo fɛ bɛɛ b'i ka jo fɛ nin yɔrɔ la mais en réalité mais jo bɛ di maa kelen de ma o non en droit an b'a fɔ ma ko présomption droit la a tɛ se ka fɛn kɛ ten par exemple élément déclencheur kɛra mun de ye Mali ni Faransi ma ɲɔgɔn faamuya ko kɔnɔna na Mali y'a ɲini k'a fɔ ko conseil de sécurité ka sigi ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ ko la mais hali n'a y'a sɔrɔ ko ye plainte tɛ don conseil de sécurité la ni jamana dɔ ye i tɔɔrɔ ka ko dɔ k'i jamana to ɲɔgɔn na a bɛɛ ye sujet de droit international ye a bɛ taa plainte don cour international de justice la u taara mais a bɛ fɔ ko plainte don la conseil de sécurité la o t'a dɔ yɔrɔ ye en droit international Faransi preuve b'an bolo a ye nin kɛ ni preuve b'a bolo a y'a attaqué devant la cour internationale de justice qui règle les différends qui naissent entre États. Ça, c'est clair. Alors donc, il y a un élément déclencheur de catastrophe. Il y a un contingent nous fait nous Antonio Guterres qui pour que la Katmado Fayanga demanda Marabawa Dimiwabu Dieu fait en réalité parce que on y a la neutralité de Corolla. Bon, on y tababolé sur la cité on y bolo quoi. Ni glabe Jamana donc on va faut Jamano ka contingent dit ou le contingent me frandron à Kafenge. Bon, a donc Gelala Kasse Choga de la ni ou Mabon Choga nous ni Malima famille administrateur qui est Rwanda il va Rwanda 10 commandos parab incorporés dans milliards ou lyncher là ou faire FPR mo ni fenga nous fait donc lu kololo là lu ko son conseil de sécurité ko ku ka taka choko chenyena puis au droit qu'on obéit maintenant élément de accélérateur qui era mura rapport donc aye mo toro ka mura rapport influencer et il veut dire mo jalaki mais atigi non oté en réalité, il fallait attendre voir des choses. Mais élément amplificateur est que Mali Ngoko Franciga projet de résolution d'un rapport que Uka Manaka Korea Mali et France Bolo Jaya la haute cost Jamana autorité Moroko Kata ça veut dire que nous avons job et nous fait. Mais en réalité, il faut quand même reconnaître que dans tout ça il faut travailler pour éviter le scénario de 2012. Parce que Jamana do bolo jai la ka bon déjà. Il y a Amérique ya a bolo jai raniko na Amérique ko bon déjà Turquie be autant kono. Turquie bina maramafon blanc. Wagner bino maramafon takata keleke Ukraine. Donc lo yo bolo jai ra fen kono. Ou précédemment aussi ça MINUSMA kata. Ni MINUSMA samana ka bon arbitrité et donc le jeu est engagé. Bon donc à erreur il faut travailler pour éviter le scénario de 2012. On n'a pas droit à l'erreur encore. Si jamais nous perdons ces régions, c'est très très difficile. Okay. Donc il faut travailler dans ce sens-là. D'accord. Ok. Merci. Basite mena Yunus mena fanfala la sisan no sablanga jamme ni ngasa kunte rola era kon bolo ni taliko mi fora sisan no do fere jumene ka ke Mali Malien den bela jelen bolo cogoya min na ni ɲinifɛn bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛ kumala kuncɛ la e yɛrɛ bolo sisan nɔ ɲinini tagali min demandera ko MINUSMA ka taa ka bɔ yen nɔ sisan nɔ donc an ka kan an comporter cogoya jumɛn la sisan jamana ɲɛma jamana kɔnɔdenw min b'a to ɲinifɛn o bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛ an ye fɛn min lajɛ. Oui, an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ kɛlɛ mun ko a kuma kana fɔ
ni kelen an ta dun France de na nin kelen ni kumara dɔrɔn u b'a fɔ voilà toujours France mais France de na nin kelen a y'a ta Libi a n'a ye fɔ yan mais comme o donna ka ban ko de kuma maintenant sisan u nana MINUSMA nana baara mun dira ma a dɛsɛra k'o kɛ au contraire au lieu que ni dɛsɛra i ka baara la i sigi mais i kana problème yɛrɛ ɲini jamana kɔnɔ tuguni mun b'an kan o ma bɔ an kan e bɛ dɔ wɛrɛ ɲini tuguni k'a bila an kan an ka sɔrɔdasiw nin kɛ o nin kɛ an tɛ se ka bɛn n'o ye parce que ni sɔrɔdasiw tɛ bi donc le Mali ne va plus exister bon tubabu an b'u dɔn quoi n'u y'a ye n'u ko Sarkozy m'a fɔ a tɔgɔ cɛ tɔgɔ Emmanuel Macron ale ma équipe mun tun bɛ yen a tɔgɔ tun non, pas Barkhane, la transition. Fin one. Mokhtar Wane. Amou Oluka équipe félicité Kafo. Ounana combien de mois ils ont fait donc où temenali Ibeka Ereka. Ah non lui qu'étendront ça veut dire que déjà ou bien nous faut yoro sur quoi. Donc sincèrement Fenana il a failli et la MINUSMA a failli à ses objectifs. Donc kato jamana kono ka fen mumbambolo gololo mumbambolo o mabambolo ka fe ka be do faraka anti ka juna akata ala ka bon problème tala OK président Traoré mais c'est FNMA era kon bolo namanye la nyini kon kera kaba jamana nyama fa era bolo sisa anka ka an tagabolo ke fin du mene sisa no mi ma to ko mi sa ke wasa ambe bolo mal dembe no de fois an bɛ kuma ni fugulan min ye fugulan in ka girin kosɛbɛ a kana ɲinɛ o kɔ parce que jamana mara fugulan b'a la an ka baara kɛ ni hakili ye jamana dusu tɛ baara kɛ kuma bɛɛ an k'an ka nafa ɲini mɔgɔw kun a hakili b'an bolo a faamuya b'an n'a fɛɛrɛ b'an bolo dunankɛni n'i y'a ɲɛbaraba ye don dɔ i b'a tenbaraba ye n y'o de fɔ n'i ka foro singa mɔgɔ ma e de y'a singa mɔgɔ min wajibiya i y'a singa n'i y'a singa ka ban n'i b'a fɛ a ka taa i b'i labɛn e bɛ se ka foro in baara cogo min na o labɛnni ye jumɛn ye n y'o de fɔ ne dalen don Mali armée de la ne dalen tɛ foyi la ni Mali armée tɛ ka d'a kan mɔgɔ ka ɲi i dɔnbaga misi biɲɛ de la ni Mali armée n'o sera k'an lakana o de y'a la bɛɛ la ɲuman ye mais ninnu b'an fɛ yan an k'u tagacogo ɲini ni dusumanɔ ye o de ka fisa kosɛbɛ bi ka d'a kan parce que caman b'a fɔ na Mali kɔnɔ bi baarako gɛlɛya min yɛrɛ bɛ yen Ala de b'a dɔn n'a fɔra ko e balima dɔ bɛ baara la mɔgɔw bolo ko sini sɔgɔma e k'a fɔ k'olu ka wuli ka taa a kuma bɛ gɛlɛya dɛ olu fana ye maliyɛn n y'o fana de fɔ n ko avion bɛ taa yen fɛ bi a ma nɔgɔn ninnu de b'a caman kɛ bon an bɛ ka mura ta mura dɔrɔn tɛ yen bunti u ye tubabuw de accusé n'i y'a fɔ u ye faransi de accusé ko faransi de ye bombardement kɛ donc cela voudrait dire que a kɛla togo togo u ka baara in na a bɛ se ka kɛ kumanin dɔw la u bɛ tiɲɛ fɔ kuma dɔw la u bɛ tiɲɛ dɔ fɔ min fana bɛ digi fan dɔ la donc nin si t'a la fiɲɛ ye an k'a lajɛ ni autorités ye nin hakilina ta an kɔni bolo u tun man k'a ta ka d'a kan u tun kan ka labɛn sabati n'u y'a ta an ka hakili fara a kan o de ka fisa. Ok. Parce que président Aidara n bɛ taa e fana fanfɛla la e yɛrɛ kɔni bolo sisan an ka fɛɛrɛ jumɛn de kɛ sisan nɔ k'an tagabolo kɛ fɛn jumɛn min b'a to an ka ɲinifɛn kɔni ka se ka kɛ sɔrɔ fɛn. Traoré. MINUSMA tali sans faute a bɛna kɔlɔlɔ lase an ma an ka militaires u y'o bɛɛ jateminɛ yanni Jɔp ka wuli ka taa Nations Unies la jateminɛw de kɛra u bɛ yɔrɔ 12 de kɔnɔ MINUSMA o yɔrɔ bɛ se ka occuper an ka militaires bolo cogoya min na alhamdulilayi minɛn b'a bolo bi min bɛ se ka yɔrɔ ninnu bɛɛ occuper dɔgɔkɛ hamini bɛ min na mɔgɔ min bɛ wuli ka taa Gawo ni Tumbuktu avion bɛ yen avion bɛ mɔgɔw ta ka taa yen o bɛɛ jateminɛ na mais fɛn min jɔrɔ bɛ ne la fɛn min hami bɛ ne la dɛ fɛn min bali ka sunɔgɔ so in na kabini y'a mɛn kunu k'a fɔ an ma ko u sɔnna MINUSMA tali la u mɔgɔ 5 ninnu u jamana 5 ninnu
an ka teriw fila ninnu b'a la Russie ni Chine u ko mais Mali bɛna kɛ dunuya yɛrɛ problème ye mais pourquoi Chine ou Russie m'a fɔ quoi a yɔrɔ nin a ye yɔrɔ nin bɔ a la o de ye hami yɔrɔ ye comme banbatiw fan da yɔrɔ voilà pourquoi m'a fɔ ka nin yɔrɔ nin bɔ a la pour entre nous de don on m'a fait fort pardon et Nations Unies u taara bi mɔgɔ jamana fɛn o fɛn kan u bin'u kan galon de kan a kɛra Irak galon de kan a kɛra Libye galon de kan donc ne Nations Unies c'est pas Nations Unies non l'OTAN je vais dire non pas l'ONU l'OTAN Nations Unies n'a pas pu empêcher donc aujourd'hui on va faire un pays contre l'OTAN parce que an ni Russie de Kassoro an jo bala fana Kassoro Russie là bien que moi je suis contre on est un peu non aligné alors Bibi où sont les ministres Matalima et les ministres Mataradou où nana min kama ama ban ka sabati ka sinsi mu accord d'Alger o t'a fɔ ko accord ko banawa ministre mɔgɔ fɔlɔ mana mɔgɔ laban mana bɔ don min na yan Mali kɔnɔ yan o kɔrɔ tɛ fɛn wɛrɛ ye ko accord ko banna aw hakili la mun b'a lamɛnna jamana minnu jɛra ka miliyari 7 ani miliyɔn 200 mɔgɔ 36 sara ko min na u b'u minɛ ta ka cɛ ka taa ten u na fɛn ma kɛ sɔrɔ fɛn u nana min kama an ma lawaleya donc an ka jama mara karifalen bɛ minnu ma bi u k'i miiri nin ma kosɛbɛ parce que ne haminen bɛ yɔrɔ min na an kana kɛ kidal ko nin ka kɛ Israël et les pays arabes a kana ko ye c'est ça l'inquiétude fondamentale pour moi. Lui, il a fait le droit international. Il est bien voilà, Bakalam. Donc, en Canasson, constitution chronique sigira. Et quand on voit que Tali là-bas, et Fengena, Kidal. Mais comment on t'en fera? Nous, t'en ben kerakam. Ok, ben ma kerakam. Mais à quoi c'est que tout le monde? Ou ka kuma jogoya an kana son few ka fɔ ko an ni an ka mouvement ninnu ka kɛlɛ kɛ tugun parce que politique la i bɛ fɛn min fɔ i bɛ fɛn min kɛ en diplomatie ça se paye an ye France gɛn k'a lamaloya an taara Nations Unies la an ko Guterres ye galon fɔla ye fila anko imbalo ko Miguel-Man nta afodo do Bamarakana Mogo Trofea alors qu'il est président en exercice de la CEDEAO Nations Unies anko Emmanuel Macron ko c'est le président de la junte française ayo fo Nations Unies anko anko le président ivoirien c'est un vieux dribbleur qui dribble et qui garde le ballon. Le chameau et le droit. Encore, président Bazoum, Nigérien est retraité. Mais comme on l'oublie, ça se paye. En mathématiques, nous kamimbi le 9 là, c'est là où on a renoncé. Il va comment bien. Ou tu faut nous coordonner nous compter mais comment continuer faire mieux fin chaman bien min anga Mali kura la ka do Mali kura no kono oya anga sare somay on est dans la 4e république ni ala sona semaine minato et mogo sitna asimi balika ke candidat et ke candidat mo ba fa ke candidat abikay
ni Assim b'a fɛ ka kanda a bɛ k'a ye para. D'accord. Ok. Hɛrɛ bɛ tilen. Ok. Voilà ne bolo kuma. O ye aw CSDM hakilina ye. Non, ce n'est pas que c'est le CSDM. Ah bon, pour le moment, combien de kumara? Ne de kumana CSDM, o de CSDM du kuma ye, o ye malien droit ka kuma ye. Ah, monsieur Chérif, voilà. On a des CSDM. Lui, il a parlé au nom de qui? Lui, il a parlé au nom des choses. Ah, très bien. Alors, je confirme. C'est au-delà de nom de CSDM. Moi aussi, tu n'as bali assigné à quelqu'un candidat. Non, dans la catégorie. Personne. D'accord, ok. On est dans la catégorie publique. Bon, voilà, très rapidement. Depuis Wati Djan, on est tout marqué là, parce que comment faire avec la fois Djamana Koula, n'y a même que président à Kassou Djamana Ben. Il y aura de boulot à gérer quoi. Combat pour que droit de reconnaissance de mouvement de libération canadien et Bamrati Nounouma. Alors donc, on est quelqu'un qu'on a là, quelqu'un m'a fait casser dans la part. Mais en réalité, environnement secrétaire régional, c'est là où il y a la donne taka, c'est qu'à Foko, qu'à faire l'élément de Coca-Cola, et qu'à tondo ce qui tombe, mais fanga d'Afrique à Kolukele. Donc, en réalité, on peut planer en kuna. Même moment, ministre avec Katara. Donc, un partenaire mi Russie, aller engager dans nos combats de en Ukraine, il y a des difficultés. Donc, si tu as un environnement secrétaire régional et international, tu vas avoir Alpha, un pour pouvoir sauver ce pays-là. C'est difficile, mais en réalité, il faut éviter que les Maliens qu'on a divisé, les Maliens ont divisé les D'accord. Ah, Bouakar, vraiment des choses là, comment flâner, Babou Flalo Kumambulu. Voilà pourquoi il fallait qu'on a Béolé Kana. Donc, monsieur Younous, vraiment Soumaré, Ambi Ifou, Anyiwole, Inana Kinika, Kilnadi. Vraiment, merci beaucoup. Badon, Athéna Dani Droma, Dona Natala, Daïlen. Merci beaucoup. Monsieur le Président, donc le jeune candidat, Yafom, vraiment, merci beaucoup. Avant na Iwolo Wati Wati, Ibina, du côté du Nord, vraiment merci. Donc, Nimbala Nité, Adroé, Dona Natala, Fanami ou le Canada. Du contre. Bon, du contre. Mais tu as goûté le Nord, Yafom, voilà. Donc, nous, Président, Mohamed Chérif Aïdra. Puis, on profite pour dire que vraiment du courage, parce que Wati doit Anyamé. K'a fɔ mun ye a furumuso ye voilà a ka kalifa mɛn la voilà donc vraiment an bɛ fara ɲɔgɔn kan mais voilà donc vraiment du courage parce qu'on a fait voilà. Merci aussi à Chérif. Merci Madani Tidjane Blakata. Merci beaucoup voilà donc o fana ye adamadenya fana ye voilà donc qui dit Mohamed Chérif Aïdra dit Ousmane Chérif Madane Aïdra donc c'est la famille. Merci beaucoup ala ka ɲinɛ ani furu tɔ bɛɛ la merci. Donc l'espère voilà mun ye Ngolo Diarra vraiment merci an mana i wolo waati waati i bɛ na ni kɛnɛ kan donc Bouakar donc an bɛ kuma laban d'i ma ka sɔrɔ ka kuma kuncɛ. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn wagati janya na sa nka o bɛɛ n'a ta maaw y'u sigi ka se ka bi jɛmukan in kɔnɔ ka se ka faamuyali caman sɔrɔ u ka jamana kunkanko kibaruya la min bɛ tali kɛ référendum ni MINUSMA ka tagali ko la je pense que vraiment an b'u fo k'u waleɲuman dɔn i ye minnu fɛ expert ninnu fana minnu kun bɛ an b'u bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn faamuyali sɔrɔ la kuma tagabolo la. D'accord donc an y'o de fɔ mun y'an dɛmɛ ka baara nɔgɔya an bolo avec l'écran réalisation ni fɛnw bɛɛ donc an bɛ taa Bangouni na donc mun ye Chérif la direction ye monsieur Ousmane Souré donc vraiment la force tranquille an b'i fo ka les ressources humaines k'a fana fo la direction commerciale le caissier et le comptable k'a bɛɛ lajɛlen fo Bangouni na n'an bɔra an bɛna Moriba Bouya mun ye responsable technique Bouya Kulubali k'ale fo Mohamed Keita le réalisateur donc an y'o de fɔ le plus jeune qui allait faire ses études en Union soviétique et puis à la Kedron à Nana Beni Chérif la ye vraiment Mohamed merci beaucoup i ka baara ɲuman na Adama S Kulubali a b'a kɛrɛfɛ an b'ale fana fo mun ye Abu Jabate, Abu officiel, Ambali Fanafo, GMT, Moussa Traoré, Manine, Kornambora, Régie là. Coach Diarra, qui faut, Abouaka Traoré NB, qui Fanafo, Didi Bokoum, qui Fanafo, Ani Chaga, Koulibaly Kofo. Comment dire ça? Min chauffeur Lamine Traoré, Seydou Diallo, Djaria Diallo, Ani Youssouf Diallo, donc Amoufo, gardien Moussa Diarra, donc Amou Fanafo, Ani Tchekora, Amoufo, Ani garde national, Mamou Fenebia, donc en garder, Amé Folie Blau Fenema.
Silba Sira, donc on a doit n'anga musoroba fait. Asa sempara naini qu'il faut amnata sempara tene Côte d'Ivoire jamana kono muyego Aïdara Bouaké kalifona fo. Nasri Fikwati qui fona fo Madame Touré Djenaba Madame Konate Mayambu Reda qui fona fo Pabina Sumuno qu'il faut amanyine iko no tamana kabodro ambe Draman Traoré kalifo Almam Traoré Mahamadou Mouri kalifona fo Côte d'Ivoire no tamana kabomu Abdou Karim Baga police Zegwa amba alifona fo ani police fo mo frontière là ko bela jenu fo no temena kaboy ama kuncheni joy Ousmane Chérif Madan Aïdara agnedo fo ala katroshi ani ma katroshi kelente donc Aïdara ika demala abi ifu ko sebe ani asadir mo ka bela jenu fo vraiment amena do amna ta c'est balolade on profite qui dit ka bela jenu fo donc ça me fout en fleur baga bela jele ani maliden bela jele ko ala ka seli kunche ko nyuma di ani malien den bela jele ma ka seli musaka nogoya malien den bela jele ma an bo do ba ki ga musaka nogoya avec point d'interrogation voilà donc mame amani bef c'est la fene on ka boli nogoya donc vraiment ala ga kiliba dambema donc amena do selba muna ala ka nyeka dambema jamana ala ka basiki jamana ala ka basiki jamana ala ka basiki vraiment ame do OK puis je peux vous saluer monsieur Tangara voilà qui est le président voilà donc amba ali fanafo merci beaucoup akambe dimanche merci